Chérifla filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw le ni kɛnɛ belebele min kan k'an b'a fɔ a ma ko taa ka segin tɛ kuma min na bi su na maaba naani de b'an bolo maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Umar Tɛmɛ n'i ko Umar Tɛmɛ porte-parole de AMLCDF Association Malienne de lutte contre la délinquance financière. Monsieur Tɛmɛ i ni su folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase Chérifla filɛbagaw bɛɛ ma. N bɛ an lamɛnnikɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo Mali tɔgɔ la. Voilà. D'accord. N'o tɛmɛna ka bɔ yen maa filanan o tɛ maa dogolen n'a mako mana jɔ a la waati o waati a bɛ na donc mun ye Mohamed Alamine Diko RDS. Diko i ni su folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase Chérifla filɛbagaw ma. An ka folikan bɛ Chérifla filɛbagaw bɛɛ ma bɛɛ ani Chérifla baarakɛlaw bɛɛ e yɛrɛ ani an frère fana min y'an wele su in na ani maliyɛnw tɔw bɛɛ ani RDS an ka tɔn o fana tɔndenw bɛɛ. D'accord. N'o tɛmɛna ka bɔ yen maa sabanan o bɛ sira kan ka na o jɔn ye o tɛ maa dogolen o maître Koto Traoré avocat à la cour donc ale bɛna sɔrɔ a b'a sɔrɔ an ye baara daminɛ maa naaninan an kun fanbana ale ma donc mun ye docteur Amadou Albert Maïga secrétaire parlementaire membre du CNT docteur a kɛra faama ye folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifla filɛbagaw ma. Bukele k'i fo ka Traoré fo ani n balima minnu ni n'olu bɛna masala jamanako la sisan k'olu yɛrɛ fo kosɛbɛ Chérifla technicien maa o maa minnu bɛ ka dɛmɛ ladon an ma pour que baro in bɛ se ka ɲɛnamaya k'u bɛɛ lajɛlen fo les agents de sécurité k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ an ka karamɔgɔba n'o ye Chérifkɛ Ousmane Chérif Madani Haidara a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen k'u fo kɛnɛ in kan yan ayiwa an yɛrɛ ka kulu n'o ye conseil national de transition ye CNT a kɔnɔmɔgɔw k'a bɛɛ lajɛlen fo ka foli laban ni a président yɛrɛ n'o ye colonel Maliki Diaw ye ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma u sigiyɔrɔ la. D'accord, merci. Zanatigi Aboubacar Traoré Enfrey bɛɛ kulo b'i la folikan jumɛn bɛ k'a lase Chérifla filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na maa o maa ni o de sɔgɔlen bɛ Chérifla télé la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada kɛnɛ sigilen ye tuguni kari o kari a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min b'a to an bɛ se ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni min ye jamana kunkanko kibaruya la donc vraiment k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Enfrey n y'o de fɔ don o don actualité kura don donc bi an y'a ye a bɛ waati jan bɔ parce que nin kuma nin a bɛ bɛɛ da yurugu yurugu an ye baara ko nin dɔgɔkun dɔ kun bolo da la ko ka yurugu yurugu kɛlɛ donc olu kosɔn an ye maabaw wele ka na o b'olu da don yurugu yurugu ko la donc bi tan bɛ mun kan. I y'a fɔ cogoya min na o b'a fɔ bamanankan na ko cɛ dɔ fɛ baro o bɛ dɔ sɔn hakili la donc bi thème a bɛna boli fɛn min kan sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnen la yurugu yurugu tiɲɛ don wa an ka jamana kɔnɔna na a kɛwale a bɛ ka kɛ wa donc maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka a ko la nka an ye wele bila maa minnu fana ma olu bɛ ɲɛdɔn a ko la kosɛbɛ donc o fana bɛna o hakilinata di a ko la min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la tiɲɛ don yurugu yurugu a b'an ka jamana kɔnɔ ou a t'an ka jamana kɔnɔ u n'u da don a la sisan k'a walawala. Bɔkari bi baro fana ka di sabula n'i ye taabolo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mun ye association lutte contre la délinquance financière corruption o ɲɛmɔgɔ o b'an bolo kɔrɔ yan parti politique o fana ɲɛmɔgɔ o fana b'an bolo yan mun ye CNT banburu ye olu fana b'an bolo yan ani sariyatigi o fana b'an bolo yan mais Omar a ka association ni a y'a jira k'a fɔ ko association malienne de lutte contre la délinquance financière donc yurugu kuma ni mun yɛrɛ don a nana cogo di. D'accord. N bɛ foli lakuraya tuguni ka ɲininkali a bɛnna ma d'abord an ka association n'a fɔ tubabukan na ko association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière o kɔrɔ a ye jɛkulu de don min sigira ka yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli Mali dugukolo sanfɛ donc a sigir'o de kama bon n'i y'a ye o sigira fana c'est que o ɲɔ de ɲɛlen bɛ depuis an kɔni wulila Mali la an ɲɛ b'a la yuruguyurugu bɛ yen et c'est à tous les niveaux a bɛ niveau bɛɛ lajɛlen na bon an ka a kɛlen b'an ka jamana minɛ ka a bali ka avancer donc o hukumu de la an sigira vers les années 2016 donc ka wuli ka jɔ ka jɛkulu sigi pour que k'an fana an ka nin yɔrɔ
ni yɔrɔ baara kɛ yuruguyurugu kɛlɛli ko la Mali la. Voilà. Mais est-ce que aka association comme on va faire l'association Chara 600 maman ka fo ko mareta ko ay ni créer mais c'est ay no boké kosɛbɛ an ye nɔ bɔ kɛ parce que depuis association yɛrɛ créera an ma sigi d'abord association yɛrɛ créer pour que an ka sɛbɛn yɛrɛ sɔrɔ n'u b'a fɔ a ma ko récépissé a ma nɔgɔya parce que a jirala na don min an taara se ɲɛmɔgɔw ma k'an mago bɛ récépissé national la pour notre association ko bon est-ce que mɔgɔ bɛ se ka association créer yuruguyurugu kɛlɛli la à l'époque gouverneur min tun bɛ yen a ko k'an ye politique mɔgɔw de ye ko c'est politique ko donc ko récépissé tɛ se ka d'an ma mais an m'an bolo jigin tellement que on était convaincu de notre détermination donc an taara jusqu'au bout fan taara n'a affaire fo cour suprême na et à un certain niveau a da jirala an na k'a fɔ bon il faut passer par certains chemins qui ne sont pas du tout orthodoxes, qui ne sont pas min tɛ sariya ko ye quoi. Voilà, donc pour que an ka récépissé sɔrɔ mais an ma sɔn. Donc on a lutté jusqu'au bout. Ça c'est rien pour rien que l'implantation de l'association. Et depuis lors, n'an ye nɔ bɔ effectivement an bɛ se k'a fɔ an ye nɔ bɔ hali ni a ma ye ka ɲɛ. An kɔni depuis an créera an ma sigi parce que an yɛrɛ bɛ dénonciation sɛbɛn na waati bɛɛ an ka na plateau kan ka kuma yuruguyurugu kan k'an ka hakilina fɔ o fana bɛɛ ye dɔ ye parce que peut-être an ka kumakan bɛ se ka don tulo dɔw la olu na se ka baara kɛ n'a ye donc an kɔni n'an ye yuruguyurugu kɛwale fɛn o fɛn ye ou bien ni dɔ sera an ma ni yuruguyurugu kɛwale dɔ ye donc an b'o ta ka jamana ɲɛmɔgɔ an fana b'o ta ka sɛbɛnni kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu na l'autorité compétente quoi donc on saisit l'autorité compétente donc au fin de diligenter par exemple l'affaire là en question. Ouais, mais il y a un problème avec Rome Doré. Aïe ni péké. Maintenant aïe mɔgɔ dɔ minɛ yuruguyurugu la a taara est-ce que o tugu minɛna ou bien a ko kɛra cogo di? Bien, bon. D'abord an tɛ mɔgɔ minɛ an tɛ mɔgɔ minɛ hali n'an ye yuruguyurugu la an tɛ mɔgɔ minɛ n'an kɔni ye kɛwale dɔ ye min ye yuruguyurugu kɛwale ye donc ni preuve dɔw b'an bolo a ko la ou bien n'an sigara ko dɔw kɛli la par exemple an ye ko dɔ i n'a fɔ sisan waati kuntala waati minnu tɛmɛna logements sociaux voilà logements sociaux minnu tilanna f'a fɔra ko M5 bugu donc o logements sociaux kɛcogo a ma dogo maa si la maliyɛn bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ ko a kɛcogo man ɲɛ a dicogo man ɲɛ donc an fana wulila on a fait des recoupements ka information dɔw fara ɲɔgɔn kan effectivement an nana sɔrɔ min fɔra minɛyɔrɔ b'a la quoi donc an fana wulila on a saisi les autorités on les a interpellés à travers les différentes plateformes an ka pagew kan an taara télévision la radio la ayanka fait la taufo bon on était prêt jusqu'à aller attaquer la décision en question ni ɲɛmɔgɔ kuma u ka responsabilité ta an kun bɛ taa n'a ye sariya bolo kan parce que an kun y'an ka avocat saisi déjà pour que ka taa n'a ye sariya bolo kan ka décision annuler mais Dieu faisant les choses ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sera ka a décision annuler donc an danna sira ten. D'accord. Alfred, il y avait allé à Kinala. C'est-à-dire au bien niqué, bon, ni femme B, mais taligné, ambitieux. Bon, mais là, il y a ma politicien français. Parce que comment cacher Yurugu, comment il met à Dame Rala, pour résoudre Coco, c'est politique. Donc maintenant, c'est un Yurugu et à y tout dire, Mohamed Alami. Bon, déjà, on va se faire fin de faux. Yurugu beka tcheni mi lase malima fin dente kobadu teme yɛrɛ y'a f'i ye cogoya min na pour que olu ka se ka autorisation sɔrɔ ka yuruguyurugu kɛlɛ a fɔr'u ye k'u ka surafɛn di a kuma tɛ tɛmɛ o kan kuma tɛ tɛmɛ o kan a fɔra k'u ka surafɛn di a y'o de fɔ u ka tɛmɛ siraw dɔ fɛ ayi o ma di k'olu ban de ka di k'olu ka combat tɔ minɛ f'u k'u ka récépissé sɔrɔ mais o kuma in kuma tɛ tɛmɛ o kan o ne bɛ fɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ n'i bɛ fɛ ka kɛlɛ pour que i ka se ka kɛlɛ surafɛn de a tɛ tɛmɛ o kan o kuma tɛ tɛmɛ o kan yuruguyurugu filɛ nin ye
depuis que an bɛ se ka fɔ san 20 san 30 ɲɔgɔn na an maliyɛnw wa o tɛ politicien dɔrɔn ye o ye maliyɛnw bɛɛ ye a caman mɔgɔ jɛlenw bɛ fɛn bɛɛ la mɔgɔ nɔgɔlenw bɛ fɛn bɛɛ la mais maliyɛnw caman ye fɛn dɔ ta an ka laada la k'o lacɛn o fɛn ye jumɛn ye o ye worosɔngɔ ye worosɔngɔ kun ye jumɛn ye ni e baara dɔ kɛ ni e saralen don min kama bo kelen i y'a kɛ ka ɲɛ o baara in résultat bɛ nisɔndiya min lase ne ma ne bɛ se ka worosɔngɔ d'i ma parce que nisɔndiyara mais i ye n ka baara ɲɛnabɔ ka ban mais bi bi la o worosɔngɔ in de yɛlɛmara ka kɛ surafɛn mɔgɔ caman bolo i bɛ taa sɔrɔ ne mago bɛ wolosɛbɛn dɔ la a bɛ fɔ ko 20 don u b'a fɔ n ye mairie dɔ kɔnɔ mairie bɛɛ tɛ u b'a fɔ n ye mairie dɔ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ fo sinikɛnɛ nka n'i ye 200 di yan n b'a d'i ma wula in na ou bien tilegan in na o ye surafɛn ka sɔrɔ ni mairie baarakɛla kun y'a di yan o tileganfɛla bɛɛ k'a fɔ i b'a sɔrɔ sinikɛnɛ mais n b'a lajɛ n'u bɛ se ka d'i ma wula in na ou bien tilegan in na 20 in dɔrɔn sara tellement ne bɛ nisɔndiya ne bɛ se ka worosɔngɔ d'a ma o tɛ surafɛn ye an maliyɛn kuraw ne ka génération mɔgɔ caman min tiɲɛna an y'o de fɛnw fila ta ka ɲagami ka don fɛn bɛɛ la sani baara yɛrɛ ka daminɛ o ye okumu bɛɛ ye c'est-à-dire o ye politique okumu ye o ye gouvernement baara okumu ye o ye hali société civile mɔgɔw dɔw okumu kɔnɔna la o ye hali malheureusement justice fana kɔnɔna la c'est-à-dire Mali okumu bɛɛ i bɛ taa munumunu cogo o cogo a b'o cogoya la donc an politique mɔgɔ kɔni ka baara ye min ye parce que effectivement politiciens dɔw bɛ yen fana an bɛ n'u ye yuruguyurugukɛlaw ye mais an kɔni n'i y'a ɲininka an t'o ye wa o kɛlɛli o y'an ka priorité dɔ ye parce que jamana yɛrɛ ka retard a sirilen don ni yuruguyurugu in de la an kɔni ka lutte principale dɔ bɛ ɲɛsin yuruguyurugu in kɛlɛli la a n'a kɛbagaw olu fana kɛlɛli n'u minɛli a n'u ɲangili la donc an kɔni ɲɛ b'a la tan an politique mɔgɔw. N'o tɛmɛna ka bɔ maître voilà donc san'an ka kuma di ma tiriyala folikan jumɛn bolo k'a lase Sirifula filɛbagaw ma. Folikan wɛrɛ tɛ n bɛ hakɛto ɲini kɛ ko n'o ka ca o de bɛ dimanche de ye dimanche ko ka ca k'an lamɛnjɛkulu fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ k'an barokɛɲɔgɔnw fo k'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la n ye fasojɔ cogoya dɔ de ye tan nɔ folikan min bɛ n bolo k'a di o ye o ye fɔlɔ. maître i nana sɔrɔ bi débat société civile donc o b'an bolokɔrɔ politicien bɛ yan e mun ye sariyatigiw bɛ yen ani membre du CNT olu fana bɛ yan donc bi kɔni an bɛ mun kan yuruguyurugu a ɲɔɲɛlen don an ka jamana kɔnɔ yan donc an ye k'a fɔ ko nana kuma dɔ yɛrɛ boloda ko semaine de la lutte contre la corruption e mun ye sariyatigi ye yuruguyurugu corruption yɛrɛ mun don o b'a fɔ jɔn ma ko ils sont corrompus ou bien les corrupteurs jɔn. Bokele n bɛ foli kuraya komi aw yɛrɛ ka bi kumakun b'a jira ni la corruption est telle une réalité au Mali o b'a jira k'a fɔ yuruguyurugu est-ce que tiɲɛ de don Mali la a bamanankan na an b'a fɔ ko tiɲɛ de don yuruguyurugu a bɛ Mali la komi a bɛ jamana bɛɛ kɔnɔ cogo min mais ni fiɲɛ wulila bɛɛ b'i i bolo da i kun de la Mali ta in saranin b'a kan o ma daminɛ bi i ye ɲininkali kɛ ko yuruguyurugu wale ye mun wɛrɛ ye yuruguyurugu wale tɛ foyi wɛrɛ ye o ye ka walifɛn o walifɛn bɛ se ka kɛ jamana ta ye komi a bɛ se ka kɛ i bɛ cakɛ bɔnda min na n'a baara in kalifalen b'i la wagatinin kɔnɔ e y'o nafolomafɛn ta k'a kɛ kelen kungo ye o ye yuruguyurugu dɔ ye yuruguyurugu dɔ fana ye mun ye ka fɛn wajibiya mɔgɔ kan a k'a di a ma a k'a d'i ma k'a sɔrɔ a tigi n'a dili man kan n'a ma di a ka hakɛ min ye ka kan k'a di e t'o di o ye yuruguyurugu wale dɔ ye yuruguyurugu wale dɔ fana ye mun ye tuguni jamana ye jamana de ye jamana ye bɛɛ kaɲafɛn minnu na e ye dɔ kumaniya n'a ye k'a ta ka di dɔ ma o ye yuruguyurugu waleya dɔ ye donc maa min ye yuruguyurugukɛla ye n'an b'a fɔ a ma ko corrompu o ti maa wɛrɛ ye o i man'o ye yɔrɔ yɔrɔ i bɛ maa wɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma ko corrupteur maa fila de bɛ yuruguyurugu waleya kɛ a bɛ se ka kɛ maa fila ye komi a bɛ se ka kɛ maa kelen ye n'i ye jamana nafolo ta ka k'i kelen kungo ye i kelen de y'o kɛ o e bɛ wele ko yuruguyurugukɛla e ye corrompu de ye mais ne b'a dɔn tigitigi nin fɛn in ne n'a man kan ne bɛ na ka na se karisa ma ka fɛn d'a ma a ka fɛn di yan fɛn min de n'a man kan ne ye corrupteur ye o ye corrompu ye o donc yuruguyurugu n'i ye ne ɲininka a la n b'a fɔ Mali in kɔnɔ a bɛ yan ka da mun kan
k'a da nin furancɛ fanga min bɛ yen u ye wulikajɔ dɔw kɛ nin wagati kɔnɔna la pour que a kɛlɛ in ka se ka sira sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ yuruguyurugu ɲɔ ɲana jamana in kɔnɔ a bi san caman bɔ fo ka na bila bi la donc jamana bɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ k'a yuruguyurugu ye san sɔrɔ a dun kɛlɛyɔrɔ tɛ foyi ye a kɛlɛyɔrɔ ye sariya bonda de ye bon o sariya bonda min jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka sikana bɔ o la kɛlɛ in kɛli la gɛlɛya dɔ ye o ye ɲama mun bɛ yen bolo ɲɛsinnen bɛ o ɲama caman na yuruguyurugu kɔnɔna la gɛlɛya dɔ bɛ yen jamana kɔnɔden yɛrɛ min ye anw ye ni y'anw sigi an fan caman bɛ yen an bi sɔn a ma anw bolo a kɛli yɛrɛ a ka kan donc i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ a nana se yɔrɔ dɔ la wulikajɔ mun bɛ ka kɛ sisan fo ka na cakɛ bondaw sigi yuruguyurugu fɛnw kɛlɛcogo ni a fɛn mun bɛ sɔrɔ a la labaara la a k'an ka jamana kɔnɔden bɛɛ siran min ye anw denmisɛnninlakaw ye parce que jamana in a sini ye anw de ye anw de bɛ jamana in dilan bon jamana in n'a ma dilan n'a dilanna yuruguyurugu kan fɛn fɛn bɛ ka kɛ ani fɛn fɛn bɛna na kɛ jamana marabaaw fɛ tant que yuruguyurugu de ye ɲɔ sɔrɔ a baara kɛ n'o ye a tɛ se ka sira sɔrɔ pour que ka bɔ kuma la jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ yuruguyurugu ye fanga sɔrɔ o jamana in fanga in bɛ lafu o jamana in bɛ siga sen kan a ɲataga in a tɛ bɔ kɔ la ka tɛnɛnna ka tarata sɔrɔ. D'accord, docteur Amadou Albert Maïga, membre du CNT, n b'a dɔn an bɛ nin bɛɛ la a fana a ye da b'a la fana fo se an bɛ yan donc i ka nakun fana e bɛ se ka mun dɔ fara a ka tɔ ye mun fɔ. Effectivement tɔ ye mun fɔ n b'a daminɛ o la k'a fɔ effectivement u ye yuruguyurugu kuma ɲɛfɔ cogoya o cogoya la tiɲɛ na o de y'a fɔ cogoya ɲuman ye ka d'a kan yuruguyurugu bɛ se ka kɛ maa kelen a bɛ se ka kɛ maa fila ye wala a bɛ se ka kɛ groupe de personnes ye n'o ye maa caman ye nka n'i y'a ye bi hali transition an sera a kɔnɔna la wagati kɛra an bɔra an ye kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu yɛrɛ ɲɔ ɲɛna jamana kɔnɔ kojugu nka yuruguyurugu ye fɛn ye adamadenw ni a jura adamadenw na kojugu siraw b'u bolo ka bɔ ka se ka a kɛ cogoya la cogoya mun na hali nɔ minɛli a bɛ gɛlɛya structure minnu b'u nɔ minɛ o de nana kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ka structure de contrôle minnu bɛ jateminɛ caman kɛ yaasa yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan an ka laɲini ye yuruguyurugu yɛrɛ ka kɔn ka kɛlɛ fɔlɔ n'a bɛ fɔ a ma prévention yan'a ka se yɛrɛ a kɛli ma o nana ni structure caman kelen ye minnu bɛ baaraw kɛ u b'u ka gafew bɔ u b'u ka sɛbɛnfuraw bɔ nka a kɛli ka adamadenw nɔ minɛ a la i b'a ye k'a fɔ sariya tigilamɔgɔw de b'o kɛ transition fanga in kɔnɔna la an ka miirinataw bolila jumɛn kan o de ye fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ anw nana tuma min na pôle 3 tun bɛ yen pôle national de lutte contre la corruption dɔ tun bɛ Mopti dɔ tun bɛ Kayi dɔ tun bɛ Bamako nka an y'a ye k'a fɔ baara bɛ tagali cogoya min na jamana finance publique bɛ baara kɛ cogoya min na corruption fitinin ninnu hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ yen nka corruption ba o de ɲɔ ɲɛlen bɛ kosɛbɛ ka d'a kan miliyariw bɛ tunu o de la kosɛbɛ minnu bɛ se ka kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ minnu bɛ se ka kalanyɔrɔw jɔ minnu bɛ se ka malidenw kumabɔ kɔngɔ ani minɔgɔ ma o la an ye sariya kisɛ dɔ ta mun b'a kɛ sisan ka pôle national dɔ créer k'a sigi Bamako fɔlɔfɔlɔ i b'a ye k'a fɔ pôle économique mun sigilen bɛ commune 3 tribunal la nka juge minnu bɛ yen magistrat minnu bɛ yen olu tun bɛ tribunal de droit commun n'o ye an ka tribunaux bɛ baara tɔ minnu kɛ jugement tɔ minnu kɛ k'o baara kɛ ka tila ka temps wɛrɛ ta tuguni o wagati kelen kɔnɔ ka yuruguyurugu baaraw fana kɛ pour que u bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔna la an ye tribunal kunturu kelen de créer ka juge ta minnu ka baara ye dɔrɔn de yuruguyurugu gafe minnu mana ci u ma wala u yɛrɛ mana gafe minnu ɲɛnɛmaya u ka baaraw kɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn nka a ko in tɛ se ka kɛ baara fitinin ka d'a ka baaraba don sɛbɛnfuraw de don n'i ye mɔgɔ ye k'a fɔ k'a nɔ minɛlen bɛ fɛn dɔ la i bɛ na i b'a wele i b'a ɲininka ani minnu ye baara kɛ i b'olu wele i b'u ɲininka u b'u ka jaabiw ci ma u bɛ avocat wele u b'u ka parti constituer o wagati de bɛ e bolo k'u ɲininka o wagati b'olu bolo k'e jaabi aw bɛ confrontation kɛ dɔɔni avec les éléments de preuve fo ka na a dan kɛnɛma k'a fɔ réellement nin Karim Masina nɔ b'a la nka kuma dɔw la ni siganen b'a la i bɛ se k'a tigi minɛ k'a bila bɛrɛ la fɔlɔ yanni i bɛ se ka élément de preuve sɔrɔ donc o ye baaraba ye an ye mun kɛ ka o bila commune 3 niveau la yaasa olu bɛ se k'o ɲɛsin o ma maintenant filanan ye jumɛn ye ka se ka halisa a baara ɲɛnamaya ka taa fɛ ka d'a kan yuruguyurugu baara kɛlɛli a bɛ cogoya min na tan k'a fɔ i b'a kɛlɛ k'a ban ko zéro corruption o ka gɛlɛn diɲɛ yɛrɛ jamana kɔnɔ o tɛ yen nka f'i ka fanga dɔgɔya ka duga fo hadamadenw ka sira walifɛn ye an ye agence dɔ créer CNT kɔnɔna la an ye loi dɔ ta donc loi in bɛ fɔ ko agence de gestion des biens c'est-à-dire que ni mɔgɔ minnu ye yuruguyurugu walew kɛ ni sariya tigilamɔgɔ agence dɔ bɛna créer k'a di sariya tigilamɔgɔw ma o b'a tigi nɔ minɛ n'o y'a sɔrɔ la bien minnu b'a bolo yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ se k'olu ta k'olu saisir k'u lasegin jamana ma
nka ɲɛna an ko agence in créé fɔlɔ an kun ye sariya kisɛ wɛrɛ ta sariya kisɛ min bɛ jamana yamaruya k'a fɔ ni mɔgɔ yɛra k'a nɔ minɛlen bɛ yuruguyurugu fɛn na hali n'o y'a sɔrɔ a y'a bila a den tɔgɔ la walima a muso tɔgɔ la olu bien muso o den o olu mɔgɔ olu bɛ se ka retirer k'a minɛ olu bɛɛ lajɛlen na n'o y'a sɔrɔ a y'a labɔ jamana kɔ kan an ye gafe dɔw kɛ an ni diɲɛ jamana wɛrɛ tɔw cɛ tuguni minnu b'a to Mali bɛ se ka wuli ka taa nɔ minɛ fo jamana wɛrɛ kɔ kan yaasa a fɛnw bɛ se ka fɛnw kari masinaw bɛ se ka minɛ donc n'olu minɛna olu bɛ kɛ cogo di o de la an ye sariya kisɛ wɛrɛ ta ka structure wɛrɛ kelen structure min b'a to n'a minɛna a bɛ di o structure ma ni wari kasabi de don compte d'affectation spéciale dɔ créera o agence in kɔnɔ la k'o loger trésor la n'o y'an ka wakandeba ye wari ni wari don a bɛ taa o kɔnɔ la ni so don n'o y'a sɔrɔ a kan ka feere n'a feerela wari bɛ taa yen n'o y'a sɔrɔ so don fɛnɛ mun état an b'a ye k'a fɔ an ka jamana baarakɛda dɔw bɛ luwanse la yɔrɔ dɔw la n'o y'a sɔrɔ jamana cakɛda dɔw bɛ se ka ta ka yɛlɛma yen fɛnɛ a bɛ ta ka yɛlɛma yen nin bɛɛ lajɛlen ye walew ye wale min bɛ se ka yuruguyurugu wale kɛlɛ a fɔlɔ ye jumɛn volonté fɔlɔ ye ka adamadenw lasiran k'a fɔ n'i y'a ta n'i y'a du ka i ka denbaya de balo na i k'a bila i kunna i bɛ ka i ka denbaya labalo nkalon kan nkalon a bɛ se ka ci diɲɛ wagati bɛɛ a mana mɛn boli la cogo o cogo don dɔ cɛ mana ko a la donc o ye nkalon ka ko bannen donc o y'a fɔlɔ ye ka adamadenw lasiran ye a filanan ye jumɛn ye wa n'i minɛna la fana i k'a dun k'a fɔ pénalement i bɛ ɲangati de ka d'a kan code pénal modifiera pour que ka se k'o aspect dɔw ta yaasa n'i kɔni bolo ye magara la k'a fɔ k'i ta tɛ dɔrɔn a ka se ka minɛ i bolo cɛ ye a sabanan fana ye jumɛn an ye a naaninan je vais dire an ye pôle wɛrɛ créé tuguni ni o bɛ tali kɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité c'est vrai que yuruguyurugu wale sira dɔw b'o la nka a t'i n'a fɔ o ye jamanaw ta ye mais i b'a ye k'a fɔ hackers mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ yen u ka baara dɔ dɔrɔn k'u sigi u bɛ banques ɲagami à travers des logiciels ka wariw tigɛ tigɛ ka bɔ banques na cogo min na k'u yuruguyurugu ka sɔrɔ la u ma jɛn n'a ye u b'a kɛ o sira minnu fɛ o pôle an y'a adopté jeudi tɛmɛnen dɔrɔn de o fana bɛna ɲɛnamaya pour que jateminɛ bɛ se ka kɛ banque do o aéroport do o jamana yɛrɛ cakɛdaw do o ka se ka o fana kɔlɔsi yaasa malidenw yɛrɛ kɔnɔna dɔrɔn tɛ mais hali diɲɛ jamana wɛrɛw kan maaw kana se ka yuruguyurugu wale ta ka ɲɛsin an ka jamana ma. d'accord Alfred kɔrɔfɔ tɛ nin ye donc c'est à dire que i ye kuma min fɔ bɛɛ da bɛn'a kan tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ yen donc an bɛ kuma di ma. ok monsieur Tɛmɛ n bɛ ɲininkali tɛnku i la o ye ɲininkali bɛ boli fɛn min kan i ko aw ye association créé mun de ye aw yɛrɛ bila ni association créé la ko ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma. kosɛbɛ d'abord an ye association créé tuma min a hakilina bɔra mɔgɔ minnu na an caman na an kun ye étudiants de ye o waati la bɛɛ b'a dɔn étudiants kun bɛ difficulté min sɔrɔ u ka kalan na dɔw bɛ passer an yɛrɛ b'a ye dɔw bɛ passer hali u tɛ na école la dɔw bɛ wari sara ka passer dɔw bɛ passer parce que u bɛ AM na u bɛ jɛkulu dɔ la dɔrɔn u bɛ passer o n'a ɲɔgɔn ninnu bon o ye kelen ye filanan fana notre fait don o don an ɲɛ b'a la an ka à longueur de journée yuruguyurugu walew a bɛ fɔ journal la an yɛrɛ bɛ dɔw ye taamasiraw la i n'a fɔ arakɛteli minnu bɛ to ka kɛ taamasiraw la an yɛrɛ souvent on en est victime donc an y'olu bɛɛ de ye an ko vraiment il faut que nous aussi an ka wuli an ka se k'an fara ɲɔgɔn kan pour apporter notre pierre à l'édifice. Donc, depuis en wolo là de ça, donc chaque jour que Dieu fait, dɔ bɛ ka fara mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka fara an kan mɔgɔ sugu bɛɛ banna bi bi in na alhamdulilayi jeunes banna étudiants banna makɔrɔbaw banna baara sugu bɛɛ quoi dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ o tɛ fonctionner u bɛɛ banna donc o de nana ni yuruguyurugu kɛlɛli association sigili. ok basi tɛ ma tila la mais a créeli ni sisan cɛ est ce que a ye nafa sɔrɔ a la wa. bon a créeli ni sisan cɛ n bɛ se k'a fɔ ko an ye nafa sɔrɔ parce que nafa ne tɛ an t'a fɔ ko nafa parce que an ka baara a bɛ komi sanji kɔrɔ wɔsi parce que an b'a la fɛn don o don ne tun bɛ arajo so dɔ la dɔ ko k'aw bɛ ka aw bɛ k'aw yɛrɛ sɛgɛn quoi ko est ce que yuruguyurugu yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ ko est ce que aw tɛ k'aw yɛrɛ sɛgɛn nin ko la bon c'est comme ça parce que don o don an bɛ ka cɛsiri baara minnu kɛ wulikajɔ minnu kɛ an b'o la an ɲɛ b'a la diɲɛ don o don fɛn wɛrɛw bɛ ka kɛ yuruguyurugu modèle wɛrɛw bɛ bɔ rapport minnu bɛ bɔ vérificateur ni oclé mɔgɔw fɛ don o don a bɛ fɔ wari hakɛ min bɛ ka dun quoi donc don o don dɔ de bɛ ka fara o kan donc an bɛ se k'a fɔ nɔ kɔni a nɔ hali ni nɔ bɔra a la
bon an kɔni jusqu'à présent an nimisi ma wasa parce que an bɛ fɛ fɛngɛ bɔra ka mɛga bɔra k'a fɔ sisan ko baara bɛ ka kɛ bon vraiment à notre niveau an ka association yɔrɔ an fɛ an nimisi ma wasa parce que jusqu'à présent yuruyuru kan ka kɛlɛ ka se niveau min na pour nous a ma kɛlɛ quoi. Ok. Voilà a ma kɛlɛ c'est vrai décision taara fɛngɛw bɔra décret taara bureau renforcera fɛn caman kɛra mais c'est pas les textes Mali problème tɛ sariya dɔrɔn ye k'a fɔ ko sariya kisɛ de tɛ yen ka yuruguyurugu kɛlɛ o tɛ depuis Mali bɛ yen sariya kisɛw bɛ yen bɛɛ b'a dɔn yuruguyurugu man ɲi n'i y'a kɛ fana n'i minɛna la i bɛ ɲangi. Ok. Voilà. Basi tɛ n bɛ tila ka segin ka nin ma o b'a to n bɛ taa Mohamed Alamini fanfɛla la n bɛ ɲininkali min kɛ e la i ko ni ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ sisan génération de la ne bɛ ɲininkali min kɛ e la mun de kama sisan génération a ɲɔ ɲɛlen don olu la sisan sara dɔgɔya de don wa walima fantanya de don wa walima mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ labɔli kɛ parce que i mana fɔ a bɛ sira bɛɛ kunda hali commencer i bɛ se ka taa sanni na u bɛ fɛn giriya ka suman dɔ yɛlɛ ka en tout cas fan bɛɛ de don mais e yɛrɛ bolo a jubaju ye jumɛn de fantanya de don wa ou bien sɛgɛn de don wa ou bien sara dɔgɔya de don. A jubaju bɛ se ka sɔrɔ fɛn dɔ la mais ni kun bɛ se ka n to yen a kun ka di n ye ka kuma tɔ dɔ dafa docteur Mayiga kun ye min fɔ. An bɛ transition félicité fɛn dɔ la ani CNT u ye agence min sigi sen kan parce que ma insisté o la kosɛbɛ k'o yɔrɔ ɲɛfɔ c'est à dire mɔgɔ minnu bɛna so soin so bɛna sɔrɔ ka lasegin mɔgɔ minnu bɛna wari soin wari bɛna sɔrɔ ka lasegin o agence de ka baara don c'est à dire fɔlɔ an bɛ se ka mɛn k'a fɔ karisa ye 50 milliards ta karisa ye 20 milliards ta karisa ye 10 milliards ta san kelen fila bɛ tɛmɛ a bɛ kaso la a bɛ bɔ ministre bɛ se ka bɔ k'a fɔ an ye miliyari 12 sɔrɔ non maintenant ni agence ka baara bɛna kɛ de ka nin wariw ta ka na ka nin sow ta ka na ka na di maliyɛnw ma ka lasegin maliyɛnw ma wa san o san u bɛna o yira k'a fɔ u ye min sɔrɔ donc vraiment an bɛ furancɛ fanga ni CNT mɔgɔw fo kosɛbɛ o fɛn in na parce que an yɛrɛ ka projet de société don depuis an RDS ko ni agence sugu kan ka créer u ka baara kelen pe ka kɛ o ye ka taa mɔgɔw yuruguyurugukɛla ka bolofɛnw minɛ minnu ka villaw b'u den san fila tigiw la o fɛn sugu tɔgɔw la o fɛn sugu mais yɔrɔ dɔ bɛ yen fana il faut k'an k'o fana fɔ Mayiga ye fɛnw bɛ ka caya bolomafaraw bɛ ka caya min bɛ lutte contre la corruption kɛ a ma daminɛ sisan c'est à dire opération Kokajɛ kɛra an bɛ hakili b'o la depuis Alpha Tan ninnu IBK yɛrɛ wulila waati dɔ la ko déclaration de bien ko bɛɛ ka t'o kɛ an y'a ye ko syndicat yɛrɛ de wulila k'a fɔ k'olu tɛ déclaration de bien kɛ o kɛra yan ko parce que ɲɛmɔgɔ fɔlɔ kan ka kɛ donc olu ta kɛ o bɛɛ kɛra yan maintenant an ɲɛ b'a la ko i bɛ taa sɔrɔ dossier kɛmɛ o sarada min bɛ yen o clé o vérificateur général o u tɛ se ka temps baara wa n'u ye temps min baara fana prévu min bɛ olu bolo a si tɛ se ka taa kiiritigɛyɔrɔ la c'est à dire a si tɛ se ka taa par exemple maître Traoré ninnu ka yɔrɔ la u bɛ dénonciation de kɛ c'est à dire ni ne o tile ne bɛ taa fɔ Traoré ninnu ye karisa ye nin kɛ dɛ mais ne bɛ na ni prévu min ye Traoré tɛ se ka baara kɛ n'o ye fo Traoré ka segin enquête kan k'o kura tuguni a ko n ka d'a ye nin furancɛ fanga o tile o Vegalo u ka bɛɛ ti ka bɔ yen u ka bɛɛ ti ka wuli ka bɔ yen o ma nɔgɔn dɛ o ma nɔgɔn mais an k'an sigi ka lajɛ o tile o Vegalo ni résultat ye jumɛn ye sisan u bɛ enquête kɛ ka fɛnw kɛ ka san o san u bɛ rapport bɔ fo justice kiiritigɛlaw ka segin a kan tuguni n'u dun nana sɔrɔ ko karisa tɛ zon ye dun karisa tɔgɔ tiɲɛna n'u nana sɔrɔ fana ko karisa ye zon ye sa n'olu ka segin enquête kan ni fɛn bɛɛ kan zon bɛ se ka fɛn dɔw dogo donc a kun ka d'an ye service kuraw dɔw ka créer nin bɛɛ ka ta ka don service sugu fila la min ka baara bɛna kɛ ka mɔgɔw nɔ minɛ ani min ka baara bɛna kɛ ka baara yɔrɔw nɔ minɛ maintenant olu ka baara résultat bɛɛ ka kɛ prévu ye kiiritigɛlaw bolo directement u ni kiiritigɛlaw ka baara kɛ directement wa olu b'u to baara la dɔrɔn agence min créera Mayiga n'a a collègues bolo olu fana k'u to la dɔrɔn ka wariw saisi ka sow saisi
ka baara teliya donc vraiment an b'u féliciter agence ko la an yɛrɛ hakilinan kun y'o ye an yɛrɛ b'a fɔ k'i b'a sɔrɔ u y'an de mɛn a kuma la ka an ladege ka kɔ an ɲɛ mais a tɔ la an bɛ fɛ u k'a tɔ kɛ hali bi o de ka d'an ye maintenant ka se ka kuma ma fɛn dɔ kɛra an ka génération an bɛ fɛn bɛɛ fɛ joona i bɛ taa sɔrɔ an faw ye villani dɔ jɔ san 20 kɔnɔna la u ye terrain san 5 u ye villa jɔ san 20 kɔnɔ an balikuyara ka sɔrɔ villa kelen bɛ i bɛ taa sɔrɔ an kɔrɔkɛ ye étage kelen fara kan donc an bɛna villa sɔrɔ ani étage kelen san 20 san 30 jɔli de don mobili 2 bɛ da la i bɛ taa sɔrɔ an fananbaw ka wari faralen don ɲɔgɔn kan k'o san 10 kɔnɔ mais an bɛna an b'a ye an bɛ villa in fɛ kalo 6 étage kelen kalo 6 immeuble dɔ y'an fɛ kalo 6 katikati kura barababa climatisé kalo 6 an ka vie ka teli an ka jɛnatigɛ ka teli an hakili fana tɛ kosɛbɛ o la parce que an bolo kosɛbɛ ye min ye o tɛ kosɛbɛ ye o tulonkɛ fɛnw de o ye jumɛn ye o ye ka mobili climatisé sɔrɔ mobili kura sɔrɔ ka fini ɲɛnamanbaw don ka fɛnw don non an faw hakili tun bɛ kosɛbɛ minnu la an tɛ k'o kɛ kosɛbɛ ye bilen adamadenya taabolo diinɛ taabolo an'o fɛn sugu an tɛ k'o kɛ kosɛbɛ ye bilen an mago b'a la sɛ ka don so su an mago b'a la fɛn dumanw ka sɔrɔ so su an mago b'a la décodeur ka sɔrɔ so bɛɛ kɔnɔ climatiseur ka sɔrɔ fan bɛɛ donc o dun bɛ taa ni wari de bon hali mɔgɔ min fana tɛ fɛ ka yuruguyurugu kɛ système kɛlen don de telle manière que yuruguyurugukɛlaw ka ca u b'i bila kɛrɛfɛ e ka sɔrɔ denni min bɛ fana fɛn sugu da bɛ ka gɛlɛya nasɔngɔw da bɛ ka gɛlɛya e tɔ bɛ ka fantanya e dun tɛ ka yuruguyurugu kɛ i tɛ fɛ k'i tɛgɛ don a la i tɔ bɛɛ bɛ ka fago i tɔ bɛɛ bɛ ka fantanya pardon fagon tɛ e bɛ ka barika de parce que i bannen don ka yuruguyurugu kɛ mais i bɛ ka fantanya a bɛ se yɔrɔ dɔ la i balimaw yɛrɛ b'a f'i ye karisa i ka ko dɔ lajɛ e bɛ e tɔɲɔgɔnw bɛɛ ka so bɛ fan bɛɛ foyi t'e bolo an ye du dɔw ye yan u b'a fɔ u den san joli e bɛ nin baara la o tuma e sirilen de don wa e bɔnnen de don wa mun b'i kɔ i filanw bɛɛ bɛ mɔbili kura kɔnɔ o ye k'a denw bila suɲɛni la suɲɛni kɛra dɛ depuis lawale suɲɛni bɛ kɛ mais suɲɛni barikara an de ka génération la parce que diɲɛ kura dɔ nana s'an ma o n'an ka diɲɛ kɔrɔlen fɛn caman nana gosi ɲɔgɔn na fɛn caman an hakili ma faamu an ka laadaw tiɲɛna o fan fɛ o kɔni y'an hakilina ye. ok basi tɛ monsieur Koto maître n bɛ taa e fanfɛla la n bɛ ɲininkali min kɛ aw minnu ye sariyatigiw ye bi bi in na bolokɔni sinen don aw ma sabula mɔgɔ b'a ko nin bɛɛ lajɛlen yuruguyurugu bɛ ka kɛ mais an ɲɛ tɛ sariyatigiw la kosɛbɛ k'a fɔ ko u bɛ ka baara kɛ mɔgɔw mago b'a maliyɛnw yɛrɛ mago b'a la ka se niveau min na dɛ o ɲɛ tɛ sariyatigiw la ka se o niveau la i b'o ɲɛfɔ cogo di. bien yanni n k'o ɲɛfɔ fɔlɔ an bɛ semaine a y'a fɔ semaine nationale de lutte contre la corruption i b'a dɔn ninnu ye initiative de ye ne b'a fɔ min ma qui a une connotation politique c'est-à-dire wagatiw de don dɔrɔn seulement mɔgɔw bɛ bɔ k'u ka intention yira mais en fin de compte foyi de tɛ ta comme résolution absolue k'a fɔ ko baara bɛ kɛ n'a ye conférence bɛ kɛ société civile bɛ wele kumaw bɛ kɛ et puis ça passe yuruguyurugu kɛlɛli bon a kɛra n bɛ se k'a fɔ fanga fɛn fɛn nana n'i ye jateminɛ kɛ fɛnba dɔ kɛra ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la a ka temps na il y a eu les états généraux sur la corruption au Mali o tun ye wagati dɔ ye c'était un tournant essentiel voilà aux états généraux et résolutions dɔw de adopté qui sont là mais faut bi kɔsani de la n y'a ye tout récemment u bɛ ka comité de pilotage dɔ bila sen kan pour la mise en œuvre des résolutions sur les états généraux sur la corruption a tɛ tɛ fanga ni bi cɛ a ka jan dɔɔni dɛ donc a b'a yira o la k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen kɛlɛ ka kan ka kɛ ni yɔrɔ min na o yɔrɔ in ka fɛla baara tɛ pour que ka na ye ɲininkali min kɛ n na Albert da sera fɛn dɔ ma oui o ye ŋaniya ta i b'a dɔn le réaménagement institutionnel et juridique là c'est pas la solution ka yuruguyurugu kɛlɛ o ne bɛ se k'a fɔ bi instrument min b'an bolo bi Mali kɔnɔ pôle 3 de bɛ yen pôle kelen min bɛ Bamakɔ yan nɔ pôle économique et financier de Bamako o bɛ yan pôle économique et financier kelen bɛ Kayi
o bɛ Kayi ressort bɛɛ couverture kɛ sabanan o bɛ Mopti Gao Tombouctou Kidal fo Taoudeni o b'o bɛɛ kɛ mais an ka jateminɛ kɛ pôle yɛrɛ dilanla cogoya min na pôle économique yɛrɛ dilanla cogoya min na à l'état actuel pôle économique tɛ jugement kɛ o pôle économique bɛ nominali de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mais pôle économique ne juge pas mɔgɔw ma danfara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ et vérificateur général bɛ yen an da ser'o ma o clé bɛ yen yani o yɛrɛ ka na il y a les services internes de contrôle au Mali o le contrôle général des services publics du Mali o bɛ yan o ka baara ye sɛgɛsɛgɛli de ye o i mana ka ministère so fɛn fɛn na bi inspection de bɛ yen ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ o bɛ yen o mais olu service ninnu ka rentabilité mun de don o bɛɛ kɔfɛ 2003 initiative nana ka Végal sigi n'o ye vérificateur général ye n'a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ale bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka rapport kɛ mais ale ka rapport n bɛ fɛ k'a fɔ a tɛ juge ça ne lie pas le juge a y'a fɔ cogo min a b'a dénoncer le procureur compétent a bɛ taa rapport d'a ma k'a fɔ ale ye baara min kɛ o de la justice maintenant justice bɛ sɔrɔ sa k'a ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ o kɔnɔna in na n'i y'a pôle saba ta k'a lajɛ tout récemment n bɛ gafe bila vérificateur général ka rapport laban ye a ye dossier 16 di le pôle économique et financier de Bamako ma ka 5 di Kayi ka 1 di Mopti bon olu bɛna procureur bɛ sɔrɔ sisan à travers le rapport k'a ka enquête de dayɛlɛ cela ne veut pas dire que vérificateur ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'a ye k'a fɔ nin milliard hakɛ fɛn na yan nɔ ko forcément o bɛ kɛ justice ka résultat ye non justice reprend bon an ka jamana in a dilanla cogoya dɔ la a da sera min ma k'u ye sariya kura min ta ka pôle national économique et financier même o la an ye ɲininkali kɛ an yɛrɛ la a saba in na sisan gɛlɛya bɛ yen n'aw nana unifier ka kɛ kelen ye ka procureur kelen bila ye baara volume bɛ yɔrɔ min est ce que a tɛna gɛlɛya ka taa fɛ mais avantage min b'a la an k'o fɔ u ye n'i ye projet in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ chambre correctionnelle spécialisée bɛ yen o b'a yira k'a fɔ ni pôle national économique et financier nana kɛ sigi sen ye parce que papier taara a ma sigi sen kan fɔlɔ u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ yan'a ka sigi sen kan nin pôle saba min bɛ yen olu de bɛ continuer k'u ka baara in kɛ donc avancé bɛna kɛ min ye jamana tɔw b'an kɛrɛfɛ n da tɛ se o ma olu depuis k'a daminɛ joona u ye yɔrɔ sigi a kama critique bonda kelen a bɛ nominali kɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛ juger ye a bɛ nominali kɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛ juger ye mais anw ka format la bi transition nana sɔrɔ yen dɛ an k'o fɔ k'o pérépéré latigɛ transition nana nin format actuel sɔrɔ yen pôle économique ni rapport dénoncera ou bien jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ taara dénonciation kɛ procureur ye n'a ye nominali kɛ olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u y'a ye k'a fɔ ko waleya min fɔlen de don waleya in c'est a une connotation une valeur an b'a fɔ min ma délictuelle musaka min bɛ sariya yɛrɛ y'a fɔ n'a tɛ tɛmɛ 10,000,000 kan n'u yuruguyurugu waleya in nafolo min fɔla a tɛ tɛmɛ 10,000,000 kan o bɛ se ka juger an ka duguma kiiritigɛ bondaw fɛ ni olu tilala u ka nominali n'u ka sɛgɛsɛgɛli la u b'a bila ka taa chambre correctionnelle du tribunal de grande instance de la commune 3 olu t'a juger n'a y'a sɔrɔ ko musaka fana b'o sanfɛ a bɛ bila ka taa cour d'assises de la bon o sira in fana ni olu tilala u ka sɛgɛsɛgɛli la u bɛ dossier bila ka taa sanfɛ procureur général chambre d'accusation cour d'assises alors i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ in na gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ mais gɛlɛya fanba ye mun ye n bɛ to ka o de fɔ très généralement maa min bɛ se ka faso nafolo sɔrɔ ka ŋanamu o ye maa min bɛ fanga la de o bɛ se ka kɛ ministre ye a bɛ se ka kɛ député ye a bɛ se ka kɛ président ye a bɛ se ka kɛ directeur ye mais anw yɛrɛ ka sariya dilannen bɛ cogoya min na k'a fɔ ni ministre n'o bɛ mina waleya la waleya min man ɲi n'o mina cogo kɛrɛnkɛrɛnnen de fɔra a la donc hali n'a nɔ mina n'a yera k'a tɔgɔ bɛ yurugu fɛn na ni tɛmɛ ma kɛ n'o ye an y'o ye jamana in kɔnɔna in na k'a fɔ ministre nɔ mina na a sera ɲɛfɛ procédure danna sira la parce que sariya ko k'a ka taa cogo min a ma don ta a sera ɲɛfɛ u y'a annulé a tigi bila la bon jamana kɔnɔden tɛ se k'o faamu ale b'a yɛrɛ ɲininka écoutez m'a fɔra ko nin ye nin wari cogoya don mais kiiri taara a bilala ɲɛfɛ mais kiiri dilanla cogoya min yɛrɛ la a nominali fo ka taa se a dan na a bɛ gɛlɛya donc fɛn de don bi an ka kan ka o de yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ parce que maa min bɛ bi n'a bolo bɛ se faso nafolo ma o ye maa min bɛ fanga la de maa min ti fanga la ale bolo tɛ s'a ma o mais n'a fɔra ko o nominali in fana ye gɛlɛya dɔ ye parce que procédure kɛrɛnkɛrɛnnen de fɔra a la misaliyara ni ministre n bɛ misaliya de ta dɛ ni ministre tɔgɔ yɛrɛ yurugu la n'a bɛ nɔ min na
ni procureur compétent saisira a bɛ dossier bila ka taa cour suprême procureur fɛ o bɛ tila tuguni ka cour sur le bureau de la cour suprême saisi olu fana bɛ tila ka chambre désignée min bɛ baara in kɛ mais ni pan kɛra o kunna n'a nana pôle la n'a nɔ nana directement n'a wulila k'a fɔ procédure ma don a don cogo la i b'a ye k'a fɔ ale ka ko in a bɛ dan sira la o ye dɔ ye filanan fana ye min ye papier mun bɛ na ka bɔ service de contrôle fɛ ka na procureur fɛ o ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ i b'a ye montant dɔw bɛ yen o de la purificateur ka sɛbɛn na a b'a fɔ ko irrégularité a b'a préciser k'a fɔ ko irrégularitéw de don nin montant nin montant nin montant ni justice y'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka na se i b'a ye o montant soit a b'a ye dɔ bɛ bɔ a la ou bien maa min a fɔlen bɛ k'a yuruguyurugu kan a bɛ na ni dɔw dalilu ye e b'a ye dɔ bɛ bɔ montant na a bɛ se ka nɔ min na vérificateur ka rapport bɛ min fɔ ani i bɛ instruction mana ban pewu montant min bɛ arrêté écart bɛ k'u cɛ mais n'o ma ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw fana tɛ se ka o faamu bon anw ka gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye u ye pôle unifié n'u tun sera chambre correctionnelle spéciale min b'u ka yɛlɛma in kɔnɔ fɛn ɲɛnama ba u tilala fana ka le staff des assistants surtout nin da sera o de ma parce que juge bɛ sariya de kalan mais fɛn min ye sɔrɔ ko ye Albert b'o dɔn a ɲa ka misɛn i bɛ taa sɔrɔ maa min bɛ yurugu kɛ a maaw u ka ɲa an b'a fɔ cogo min u hakili juru carinen de don c'est des personnes éminemment intelligentes donc n'i y'o dossier labɛn ka na di juge ma ale de bɛ sariya de dɔn o t'a yira forcément ko juge bɛ matière économique financière ou fiscale k'a b'a dɔn tant que assistant tɛ yen mais u ka yɛlɛma in na u y'a fɔ le staff d'assistant o ka se ka opérationnaliser juge mun bɛ nominali kɛ yurugurugu la olu ka na juge dɛmɛ u ka baara kɔnɔ papier mun bɛ bɔ vérificateur fɛ a bɛ bɔ fan wɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ c'est une affaire économique financière fiscale donc olu ka na comme spécialiste ka juge dɛmɛ a la a ka se k'a ka baara in kɛ nɔgɔya kɔnɔna la donc nominali a bɛ se ka teliya filanan ye min ye k'an ka sariya in yɛrɛ assouplir o tɛ fɛn wɛrɛ ye lourdeur min bɛ yen mɔgɔ dama dama min bɛ yen n'u nɔ minna i ka tɛmɛ nin fɛ i ka tɛmɛ nin fɛ u ka a procédure simplifier bon mɔgɔw tɛ sɔn ma u b'a fɔ ko a bɛ ka faamaw labila kojugu mais ni maa dalen b'i yɛrɛ la i man ka sugu si ka siran o kɔrɔla in na i y'a faamu n'i ma s'a ma i nɔ tɛ minɛ mais tant que o yɔrɔ de ma lajɛ sur le plan de droit ka procédure lajɛ en ce qui concerne ceux qui peuvent o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko mun bɛ ministre ye k'a bɛɛ de bɛ a bɛɛ ye jeune mun bɛna s'a ma n'u nɔ nana ka se ka kɛ nɔgɔya la jamana kɔnɔdenw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la et yɛlɛma in kɔnɔna la n'u tun sera ka nin pôle national économique et financier même chambre criminelle spécialisée donc directement u bɛ nominali kɛ u b'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ juger u ka structure fɛ ka taa ka na c'est plus facile comme jamana tɔw ninnu na ninnu b'a kɛ u b'a bila ka taa fan wɛrɛ et vous voyez entre temps an ka jamana in kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka ɲagami o yɔrɔ la fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ da et surtout que ni volonté politique tɛ yen ka yuruguurugu kɛlɛ a yuruguurugu kɛlɛ bɛ kɛ marifa de ye politique maa dɔw bolo bɛɛ tɛ ni min tɛ don min i b'o nɔ minɛ ni min don i b'o ka dossier bila kɛrɛfɛ donc ka bɔ kuma la u ye agence min sigi sen kan ne y'a fɔ n ko initiative ka ɲi mais a bɛ mɔgɔ yɛrɛ lasiran n'i y'a ye nin agence sigira sen kan k'a fɔ a tɛ foyi wɛrɛ kɛ fɛn minnu bɛ sɔrɔ yuruguurugu procédure cadre kɔnɔna la n'u saisira ou bien o confisquera u b'o gérer o b'a yira k'a fɔ ko yuruguurugu ye se sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka dama tɛmɛ kojugu et puis fɛn sirantan de don fo ka agence sigi pour gérer les biens saisis ou confisqués cela veut dire que le phénomène là est très inquiétant. Ok basi tɛ faamuna monsieur Albert beta e fanfɛla la Amadu Mayiga n'i ye jateminɛ kɛ aw ye CNT maaw ye jamana kɔnɔdenw kuma da maaw jigi b'aw kan kosɛbɛ furancɛ fanga maaw ya aw ye min ye koto bɔra k'a fɔ kuma la sisan nɔ ni politique mɔgɔw nana fanga la généralement olu ka mɔgɔ dɔw mana minɛ yuruguyurugu la ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ aw minnu bɛ transition na mɔgɔw jigi dalen bɛ aw kan bi nka u bɛ k'a ye ko yuruguyurugu kɛlɛli a ko bɛ ka sumaya u tɛ ka mɔgɔw minɛ ta mais alors que a dun kɛra ka tɛmɛ sɛbɛnw caman donnen don k'a ko bɛ ka sumaya e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ olu tigilamɔgɔw ye. minnu bɛ k'a fɔ n b'u invité u ka n balimakɛ Mohamed Alamine Diko ni maître Couto yɛrɛ ka kuma lamɛn kɛ agence in kan ani pôle national mun créera tan olu yɛrɛ bɔra ka amélioration fɔ bɛɛ hakilinataw fɔ a la mais débat fanba bolila o kan ça veut dire que an bɛ ka avancer an bɛ ka baara ɲumanba de kɛ sɛbɛnfura faleni jamana in kɔnɔ a ma nɔgɔn
i tɛ se ka wuli ten dɔrɔn sariya de don sɛbɛnfura dɔ bɛ k'i b'a falen ten i b'a sɔrɔ ɲani i ka se sɛbɛnfura dɔ ma sanfɛ i b'a sɔrɔ i bɛ taa ɲɔgɔnna falen duguma ɲani i bɛ se kunkolo ma ka d'a kan depuis san 1992 an nana sariya dɔw sɔrɔ yen minnu y'a sigi mɔgɔw fana tɛ ko minnu ye baara k'u kunfɛ dɔw fana ye baara kɛ k'u miiri k'a fɔ an bɛ nin kɛ nka an b'an yɛrɛ lakana maître Koto da sera ministre walima député wala jamana maabaw bɛ président ka minɛli cogo ma n ko cour spécialisé kelen de sigira institution kunturu de sigira k'a fɔ n'i ma ɲɛ i bɛ ni mɔgɔw minɛ i bɛ haute cour de la justice u ka sɛbɛnfura bɛ tɛmɛ o de fan fɛ ko député de b'o ɲɛnɛmaya ɔ député minnu bɛ sigi i b'a sɔrɔ fanga mun sigira o fanga député de fana mɔgɔw fana bɛ taga yen nɔ ɔ i bɛ yɛrɛ minɛ yan yɔrɔ a ka gɛlɛn nka an nana jumɛn bɛ yen cour tɛ yen bilen o o de y'a to waati kɛra ministre dɔw minɛli a kuma cayara kosɛbɛ nka transition min kɔfilɛ transition yi tilen k'a fɔ awɔ aw y'a fɔ mais cour kɔni tɛ yen nka an kɔni bolo nin de kan ka kɛ baara kan ka kɛ tan donc yurugu baara kɛlɛli tɛ fɛn k'a ka nɔgɔn ten ka d'a kan c'est des confrontations de preuve nani nin ye wa diyagoya de don fana i ka temps di mɔgɔ ma fana a ka na n'a ka preuve ye donc o ye baara ye baara min ka gɛlɛn mais il faut alléger vraiment les procédures je suis d'accord avec ça ɔ o miirinataw de fana bɛ sen na an ni magistrats avocats an bɛɛ lajɛlen bɛ baara la gouvernement sariya kisɛw bɛ ka labɛn pour que halisa yurugu kɛlɛli bɛ se ka alléger cogoya min na o dɔw de nana wolo agence ani pôle national créeli la ani maître kuma ɲama caman minnu fɔ a kɔnɔ ni Alamine c'est le lieu pour moi aussi de féliciter aussi les membres du CNT ka d'a kan mɔgɔw bolo an bɛ kulonkɛ de la mais fɛn mun don a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni c'est méthodique kana dɔrɔn k'i bɛ na dɔrɔn ka mɔgɔw cɛ k'u fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'u minɛ ka taga n'a ye ten i fana tɛ se k'o kɛ o jamana fana kɔnɔ sariya de fana bɛ yen donc baara bɛ ka taga sinon yurugu kɛlɛli yɛrɛ ɲuman ye mun ye k'a kɔn pour que k'a kɔn contrôle parlementaire bɛ yen n'o ye wasabilen mɔgɔw bɛ se ka nɔmrɛli kɛ joona gouvernement na yaasa fɛn dɔw bɛ yen a kana se hali yurugu ko ma contrôle juridictionnel bɛ yen n'o ye sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ b'u ka contrôle mun kɛ yaasa yurugu yɛrɛ kana kɛ ɔ contrôle administratif bɛ yen n'o ye service d'état minnu bɛ yen n'o ye contrôle interne ye service yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ contrôleur financier bɛ yen pour que ka se ka dossier irrégularité jateminɛ yaasa a kana se ka se yurugu ma nka i b'a ye nin bɛɛ bɛ pan mɔgɔw fɛ ka tila ka na se fo ka se yurugu kɛlɛli ma u ye tiɲɛ fɔ Alamine ka kuma la organisme assimilé caman bɛ yen n'o ye a y'a ɲini k'a fɔ Vegal o tile k'olu bɛɛ ci miirinataw bɛ sen na ka se ka structurer de telle sorte que coordination ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ ou bien k'u fara ɲɔgɔn kan cogo dɔ la o miirinataw bɛ sen na don nataw la ni mun nana b'o la peut-être u bɛ na taa jamana kɔnɔdenw tulo kan nka fɛn wɛrɛ fana bɛ yen o ye section des comptes de la cour suprême ye mun bɛ comptes juger mun bɛ comptes régularité jateminɛ ani conformité o bɛ certificat de conformité dilan ni sariya bɛɛ bɔnna ka ban exercice mana clôturer k'a ban ka kɛ gafe dɔ kɔnɔ k'a ci wasabulon kɔnɔ wasabulon fana b'o jateminɛ est ce que baara cogoya ka ɲi n'a ma ɲi wasabulon tɛ se ka mɔgɔ nɔ minɛ nka o fana bɛ recommandation kɛ pour que halisa gafew bɛ améliorer ka kuma laban ni mun ye bi bi na an bɛ jamana sariya musaka ko nɔ minɛ ni sɛbɛn mun ye a bɛ fɔ a bɛ tɛnku sariya dɔ la a bɛ fɔ loi 028 2013 modifiée relative aux lois de finances o bɛ boli jumɛn kan budget dɔ bɛ yen a bɛ fɔ bi bi na budget mode programme a bɛ san 5 bɔ an b'a kɔnɔ nka halisa an bɛ ka mɔgɔw ladɔnniya ka taa fɛ hali ɲinan an ye recommandation caman k'a la normalement budget mun b'an bolo san 2023 137 programme de b'a la ni dotation 3 normalement responsable de programme bɛɛ lajɛlen ka musaka de bɛ ta ka bɔ ka d'i ma i kan ka baara kɛ ka résultat produit ɔ ni gɛlɛya mun yɛrɛ la e bɛ wele mais halisa DEFAMU fanga ka bon o baara kɔnɔna la an bɛ ka baara kɛ halisa pour que baara ka minɛ mɔgɔw la n'o nana kɛ e yɛrɛ mun ye ministre ye i bɛ kisi i bɛ latanga ka d'a kan i b'a sɔrɔ programme dɔw bɛ yen e t'o ɲɛmɔgɔ ye mais e kan ka superviser e kan ka contrôler ka jateminɛ u fɛ donc n'a nana o baaraw kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛna nɔgɔya caman sɔrɔ. mais n bɛ yɔrɔ min fara a kan parce que n ko mɔgɔw ɲɛ bɛ aw la aw ye transition ye i ye kuma fɔ yɔrɔ dɔ la est ce que politique mɔgɔ n'olu de nana fanga la u t'u yɛrɛ minɛ o donc mɔgɔw bolo politique mɔgɔw mana na fanga la sisan dossier fɛn fɛn bɛ sigi a bɛɛ tɛna bila kɛrɛfɛ parce que o de kama mɔgɔw presselen don yanni transition in ka ban kow ka teliya donc corruption na sira la ka se ka minnu kan ka minɛ olu ka minɛ ani fɛn ninnu sabula politique mɔgɔw mana na dossier k'a tɛmɛ sira min fɛ a ko bɛ sumaya wa ko u t'u yɛrɛ minɛ donc caman ka siran o yɔrɔ de. non jamana mana kɛ cogo o cogo jamana marali i ye politique mɔgɔ ye i tɛ politique mɔgɔ ye n'i bɛ jamana kɔni mara i bɛ politique de kɛ. maintenant sɛbɛnfura ninnu n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ dɔrɔn k'i nana dɔrɔn k'i y'a minɛ k'a yɛlɛma o fɛn tɛ o ne ye section des comptes mun f'i ɲɛna cour suprême na il y a des inspecteurs du trésor là-bas inspecteurs des finances bɛ yen olu tɛ magistrats dɔrɔn ye u bɛ jɛ ka magistrats dɛmɛ ka comptes jateminɛ ka certifier ka lajɛ baara kan ka kɛ cogoya min na ka d'a kan mɔgɔ min bɛ ko in kɔnɔna la circuit kɔnɔ e de bɛ se k'a dɔn e de b'a dɔn e bɛ se ka système contourner cogoya min na
maintenant système fana bɛ ka informatiser bibi la de telle sorte que adamaden yɛrɛ ka rôle ka se ka fɛgɛya baara yɛrɛ kɔnɔna la. Il faut aussi évoluer avec la technologie, avec l'innovation technologique pour que adamaden yɛrɛ jɔyɔrɔ fanga bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na. Mais transition tɛ se k'o bɛɛ ban. Nous on met les instruments en place, on fait ce qu'il faut pour que a baara bɛ se ka ɲɛ. N'i y'a ye bi mɔgɔ caman bɛ yen u ninnu minɛlen don k'a fɔ ko siga kelen b'u la k'u yuruguyurugu wale kɛ o bɛ kaso la halisa jugement ma se ka kɛ. C'est parce que halisa confrontation bɛ sen na sɛbɛnfuraw bɛ na wa dɔw bɛ kɛ hali olu tɛ bɔ jamana kɔnɔ olu bɛ bɔ fo Mali kɔ kan de. Parce que i b'a sɔrɔ kuma dɔw la sanni dɔw bɛ kɛ a bɛ taa ɲɛnabɔ fo société ba wɛrɛw la jamana kɔ kan. Il faut qu'il y ait sɛbɛnfuraw ci olu ma olu k'i jaabi avocat k'i jaabi magistrat k'i jaabi kuma la jamana autorité ka déplacer donc fɛn tɛ mun bɛ k'a baara kɛra dɔrɔn ten k'a ka nɔgɔ ten mais an yɛrɛ ka miirinata yɛrɛ ye mun ye o de ye ka se k'a kɛlɛ. C'est pourquoi on a un système informatisé là ni impôt ta jate mnebi ni douane ta jate mnebi il va y avoir sidonia ou non logiciel moumena qui est système interconnecté qui est un système informatisé de telle sorte que adamade yere joro ka se ka dogo la kosebe et que machine ka se ka abarake comme ça no kera ani plateforme bado be an benya bala e misre bi ga bureau kono ne bien fait an bela jeli nyebala ni do infiltrer système kono ga donner do fallait alors automatiquement il se la remonter ko fe bena article ba mine donc o be ge swagwe ka konkara madum bala ka ga mo jugo na ma bo ala di pa ka so de pas moro la na na romna aburi la wala itise kana ka fo kibo fale jirugu keleli makete si mais il faut aussi que machine ngara ma de mais sinon ne mali fonction jatemni ma ba keme ani batani nani ani donni do mais olu be se ka jamana ta otage la togodi ka fo fene ko lu fene betu rugu la ko mo dama ndro ne ba ke yoro ba ka fo ka gele ma kelinga ma barika ni yoro takadu donc transition na très sérieusement en au baraula il va y même au niveau des douanes bibina système chamambe ay munu incorporer ko lu intégrer douane konala ko lu mire mo orola yasa abise ka information ye chugamna et pour faire vite bibina il va y service d'assiette me bambulu bibina abela jele me ka informatiser par des logiciels pour que amese ka bo armadi nga gestion ngono ka se ka war fanga duwa ka bo aramadenw bolo bibi na baye ka fo compte unique de jamana yɛrɛ bolo fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ transiter mun fɛ donc tagalen ɲɛfɛ a bɛ nɔgɔya dɔɔni nka a gɛlɛman fanba bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ye misali la fournisseur ye ne ye par exemple walama mɔgɔ dɔ ye ministre ye a bɛ marché di e ma de telle sorte que i b'a sɔrɔ marché di yɔrɔ hali ne ɲuman kɛra o la ne kan ka taa minɛn minnu san ka na i kan ka na ni minɛn qualité min ye i bɛ na ni qualité kolo i b'o feere jamana ma ou bien i kan ka marché mun ɲini a kan i bɛ taa marché dɔ ɲini a kan mun fana man ka kɛ tuguni donc i b'a surévaluer. Donc, nous avons fait temps, il veut faire faux bakeli. Car il y a code de procédure qui m'a règle nous fait bafouiller. Mais mesure nous fait nous production scientifique. Il va se recommander la dame fou fait la cadaga ne ba fo. Ni ngani baraki ngambir na tarido. Ni nya boma ki na bena la mbo olu fait fo ani nyonje. Kuma la waru be beauté. Donc fait fait be dake pour y assez à moraliser. Et même les dépenses publiques aussi. Système vous venez dake pour y assez à dépenses publiques vous fait bela jele moraliser. Kadaga kera akana kewori gafsa keli. D'accord. Ok. Bouakar, ne bɛna maître fan fɛ. Maître a b'a dɔn débat ni sanfɛ yan mun ye yuruguyurugu ye a ye explication mun di maliyɛn yɛrɛ an bɛɛ b'an yɛrɛ sigi est-ce que nafa yɛrɛ bɛ nin yɛrɛ la parce que démonstration an y'a kila k'a fɔ ko n'o ko karisa ye 1 milliard dun o b'a minɛ directement o bɛ taa n'a ye kaso la o b'a juger mais n'i ye a ka kuma jateminɛ n'an b'a fɔ sisan c'est que lutte contre la corruption c'est que c'est politique. Donc, maître, comme il y a deux tours, et c'est qu'on y a fait un voilà, c'est que politique de même comme du coup. Parce que Amaye, où est d'homme les 600, pourquoi milliard tandou? Exemple, pourquoi milliard tandou? Ama blanc kuna, milliard temps, kodou, assez à kodou tour. Ah, tabe kasola. 2 jours, 3 jours, et là, avec la procédure, ni bella, comment il y a, puis à la fin, et qu'on n'a pas donné dit, qu'on aborde à travers. Bon, ben, est-ce que un malheureux, est-ce que un individu ou une corruption, est-ce que comment il tient et comment il tient mais fait qu'à faire flabé encore au d'enfant corruption keleli association Mumbai au bout de Horofa organisme de contrôle FFMB jamana est chaque bonda FFC ka kolosilique au bout de Horofa abel la banque critiquer bonda de là et puis critiquer bonda quel devait se ka dankari urugurugu keleli là parce que elle devait se ka nyangeli breta ka bimoka mais fait ka mifie saria ere dlalen be choga mina jamana kono abe tande urugurugu keleli be fe flafo o saria in lawali yali ko nyuma
ani hakilla n'an b'a fɔ a ma ko volonté politique an kana ɲinɛ o ko fɛn fɛn bɛ jamana mara n'a fɔra ko politique mɔgɔ a tɛ k'a fɔ ko politique mɔgɔ min hadamadenw b'a dɔn o ko tɛ Albert y'a fɔ ni kɛnɛ nana jamana kɔnɔ k'i b'a mara i b'a mara ni hakilila dɔ de ye donc o hakilila in kɔnɔna in na o y'i kɛlen politique mɔgɔ ye o bon maa min bɛ jamana mara ni yuruguyurugu kɛlɛli ma k'a ka hakilila ye fiyewu bon critique bonda dun mana f'i ɲɛna jamana ka cakɛ bonda de don a bɛ politique fanga de kɔnɔ o il faut pas oublier ça o de la n k'i ma sariya dilannen bɛ cogoya min na Albert da sera ma u nana sɔrɔ yan nɔ sariya bɛ tan de bon pour que a ka se ka bɔ a kɔnɔ a tɛ se ka kɛ fana ɲa tuguni ɲayɛlɛ ye a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de o de la yuruguyurugu kɛlɛ ayi non ne lamɛn man di sisan ça prend du temps o t'a bali o sariya min yɛrɛ b'an bolo sisan n'o bɛ ka lawaleya cogo yɛrɛ la depuis an ma se bi ma sabu y'a sɔrɔ dankari la yuruguyurugu la o n ye mun f'i ɲɛna Alpha nana a y'a ka kun ye ATT nana ala ka hinɛ la a y'a ka kun ye fo ka tila ka jamana ka états généraux k'a kan ala tɛ tɛmɛ o kan Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinɛ la 2014 a y'a o san décrété l'année de lutte contre la corruption o san fana de yuruguyurugu min kɛra a ma kɛ san wɛrɛ si o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ maa mun bɛ k'a fɔ kuma de don n'an b'a fɔ a ma ko déclaration politique discours politique ani kɛwale in u ka jan ɲɔgɔn na i y'a faamu donc n bɛ fɛ ka o de f'i ɲɛna donc yuruguyurugu o la n ko nin semaine ninnu tout ça c'est des choses politiques min bɛ yen nɔ ni fura kan ka sen b'a la o ye sariya bɛ se ka labaara cogo di sariya baarakɛla bɛ se ka bila a ka baarakɛminɛn kɔnɔ cogo di ale fana bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di a k'a ka baara kɛ ladiriya kɔnɔna la pour que dan ka se ka siri o la o de solution bɛ ka fɔ an fɛ tan nɔ k'a fɔ anw yɛrɛ ka sariya dilanla cogoya min na adamaden nɔ minɛli maa min bolo bɛ se nafolo ma sinon ni masɔrɔ wɛrɛ gansan de don o ka nɔgɔn o ka nɔgɔn ni masɔrɔ wɛrɛ gansan de don o nɔminali ka nɔgɔn mais maa min bɛ miliyari dun ko kuma bɛ fɔ maa min ye o y'a sɔrɔ il est à un niveau de responsabilité bon n'a fɔra k'o bɛ nɔ min na sariya ye sira min de fɔ diɲɛkoya taga de bɛ kɛ n'o ou bien an b'o sariya de yɛlɛma. Mais maître, est-ce que milliard qu'on irait chez parce que voilà, milliard non, milliard coin. Voilà, est-ce que c'est milliard coin. Par exemple, nous avons fait un rapport même avec vérificateur, même si à l'état kelenga, parce que ça c'est d'actualité. Allez à Kabarake, à quoi, allez à Jatemina Konala, wari mun be n'ale ma se ka justificatif sɔrɔ a la n'a b'a u wele ko irrégularité ale t'a fɔ k'a détournera o a y'a a kasabi de fɔ o papier in bɛ taa di critique-la ma o de b'a daminɛ sa ka sɛgɛsɛgɛ kelen kelen ka sɛgɛsɛgɛ kelen kelen a bɛ se ka kɛ n ko wari min fɔra vérificateur fɛ wari yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ tɛ justice fɛ wari ka ca n'o ye ou bien a bɛ se ka kɛ min fɔra a t'o o bɔ ou a bɛ se ka kɛ min yɛrɛ a fɔlen bɛ k'ale de kɛra sababu ye ka yuruguyurugu a bɛ na dɔw jana tigɛ critique-la ɲakɔrɔ k'a fɔ ayi ne ma nin bɛɛ ma fɛnkɛ dɛ nin taara nin fɛ nin taara nin fɛ a dalilu filɛ mais n'o dalilu nana critique-la ɲakɔrɔ o bi bɔ wari la o i y'a faamuya b'a la mais maaw kana faamu ka maaw ka kelen de faamu n'a fɔra ko karisa ko a nɔ minɛna yuruguyurugu la ko dugusajɛ bɛɛ bɛ dɔgɔkun min bɛ nalen o ka condamné k'a fɔ ko a nɔ de don a bɛ taa a taara kaso la a bɛ taa kiiri t'o fɛn ye dɛ non kiiri t'o fɛn ye dɛ si c'est comme ça mais o kana fɔ ko oui corruption k'a fɛngɛla ten parce que y'a fɔ e tant docteur sisan ko an ka kiliya ka fɔ ko n'a minɛna bi ko k'a juger a bɛ segin ka na a bɛ temps ta. Combien de mois avec boy combien d'années furu fo yɛrɛ bi ni sigi voilà fo ɲininkali yɛrɛ k'i la ni wari yuruguyurugu ta yɛrɛ tɛmɛna miliyɔn 10 kan miliyɔn 50 kan n'a tɛmɛna miliyɔn 10 kan n'a y'a sɔrɔ ko détournement direct de don ou bien n'a y'a sɔrɔ ko concussion de don ka fɛn wajibiya ka minɛ mɔgɔ la wari tɛmɛna wa 10 dɔrɔn kan o y'an donnen ye fɛn dɔ kɔnɔ an b'a fɔ a ma ko voilà niveau criminel mais o sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ sariya ko juge san 3 de b'a bolo k'o baara in kɛ o a ka sɛgɛsɛgɛli juge d'instruction ka sɛgɛsɛgɛli ko yɛrɛ la san 3 délai b'ale bolo n'a b'o fourchette kɔnɔ n bɛ fɛ ka min f'i ye mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ o ye sariya yɛrɛ dilan cogo ye n'a y'a sɔrɔ ko affaire ye délictuelle san 1 b'a bolo sɛgɛsɛgɛli la bon ni maa minɛna n'a y'a sɔrɔ ko min fɔlen bɛ a nɔ minɛlen bɛ fɛn min na ko waleya cɛjugu de c'est une affaire criminelle a ye san 2 kɛ kaso la a ma jugé jamana kɔnɔdenw tɛ se k'o faamu n'o ma ɲɛfɔ ye voilà o de bɛ ɲɛfɔ o de ka faamu i y'a faamu o ye yuruguyurugu taasira in dɔ ye
mais yurugu flana min be no ye conclusion yi o de fana nyo nyalembe parce que yurugu e niveau fla de jamana in konna la anda be ka semi ma oye jamana marabagaw ka niveau taye mais bokele sariya dilala tande mais ni shite kojugu yo na ya soro ko ngania yere be ka kele bo anya ye ka fo ni transition kani nale ni franche fanga yi aya yira ka fo yurugu keleli o ya le josendo yi parce que wode ni ay jamana d'Afrique wuli kera jamana kono den do fe parce que mara de tiana nyo wore fo ni yurugu be mara tinya yoroshi akana bla kuna atinya yoroshi kalambonda o lakana ta fanfe o sorota fanfe o atinya yoroshi wode jamana soro ya famu donc kanaika kabika fena conclusion min de do ka adama de wajibiya ka fe minala mais no fana manya fo jamana kono de unyana ne nananga hake november di ko fenga bolo grand frère bolo akoma antenne ndima fika ni sara exemple moyen d'accord non bokere d'accord donc ko karsama ne nananga hake de bolo o hake wode nyonya lembe yanko sebe wode kele bar sababu ma chamman kana folo bara jamana ngo namba fo mako investisseur ambe bokko fe anu be baroke au coup de strang ne serait-ce que nous nana nous veut faire la structure bla 5 ans au papier mun kanga soro ko bla 5 ans o soroli kasabi na folo kasabi min be bo la ere o yu usran jamana nya o ye manka gagner do jamana bolo donc o wale mun beke ou bien an jamana kono damanga sa ko wuli katika hake de no fe war min ganga sarala fembe minila min to oyi o ye conclusion yo no wari sera niveau de la jamana kono donc o be kanga se ka nyafo jamana kono do ka donga fo ko ketate ni mi nyoke e be se ka ta damaka seben do kamo o be se ka ta o nyafo procureur mimbe ka fo ni wale ya inkera na mais ikatani daluye dalu jonjonyo o nyakorla na o baraka se ka ke mais sariya ere dlalembe choko min bokele rugurugu kele te ko karsamina nabi ko dogo ku nale ka juger le fleni abolo fe mbablo bem na et puis ni karsa to yera la ko fo forcément akake oye o ti sariya ka fe la ide ino be mina a charge et à décharge we mufo aramade no be se kamina kribe se ka yira ka fo anotala comme anobala ni dalu nana na no mayala bebla na blala jamana kono do no fana manya fo utafamu mais na nobala abe kri mais kri na a wakati de do o sariya de la chogoye donc kumbala kana fo ko kuntala kumbe nina kumbe bara fo mega kala kumbala ba yele mo de biseka do akono pour que no ka seka do sariya ka green ka chedi momina do ka seka boala bara ka seka ke et puis akaseka ke anga jamana maralauka hakila folo Boubacar, Albi, voilà, parce que Daloum Bogabi, on a qu'aujourd'hui, mais Amé Bola, mais tu es un grand avocat. Malheureusement, doyer, Waldo, détourné, et maintenant, tu as attiré défense. Bien sûr. Voilà, et tu as attiré défense. Bien sûr. Donc maintenant, mais moi, merci, voilà. Donc, si quand on voit aujourd'hui un ministre, bon, ministre, il y a format. Voilà. Non, alors un ministre, ou bien un député. Bon, quand le ministre là a détourné telle somme. Mais ni aller qu'à possible. Au moins, allez monsieur Gata au Warni, monsieur Gata détourné tout dit. Est-ce que Amasso Corée from un ministre complet. War monsieur a détourné tout dans le boulot. Bon, comment sous contrôle de Albert qui est économiste, ni ministre. Parce que même aller. Chake bonda minkuna. Et de yo au chake bonda budget mimbe, waru rande mimbe. Au ordonnateur, au budget ordonnateur, au eyo. Nungo ko mena ere bisika foko ni warma sinaka bo ni kuna menaliye voilà ni warma sinaka bo ni kuna mais ni war bora o jamana wande kono ne ma ke o kuye du e ataka blikelen ku o tseka ke mona donc ça no menaliye o tseka ke ya abseka ke be ministre sokuna anga demeke nyoko namba fo ma partenaire technique et financier oni projet nana blala ka fe mo ma be bla ministre ka obeseka bla ministre ka fe ko na lawo mais na yo na folo bon ari mo mo projet ko nango ke ka ke coordinateur yesa e me o na folo bon obo odun obeseka odun ni ministre ka nyamara ko na ye ka soro mi fora akake minye amado odafe donc a foko ko ministre misali ala o ka se ka milliard soro ka dun o kana kibolo o kana kibolo ko gelenye parce que ko dlane be chuka mina yemi fo fem me se ka dobo la fo na na se ka ke on sera kanga fe on informatiser
wari yɛrɛ boli a ka sɔrɔ bolo la mɔgɔw ka wari yɛrɛ ye wari ka tɛmɛ mɔgɔw bolo dɔ ka bɔ a la kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ yurugu la sinon n'i ye ɲɛmaa ye jamana in kɔnɔ yan nɔ e bɛ yɔrɔ min cakɛ bonda min na o nafolomugu min bɛ yen o nafolomugu kunkun n'a kɛnkɛn ɲɛfɔbagaw ye e de ye i bɛ se n'a ka di ye n'i kɛra tiɲɛlikɛla ye i bɛ se k'a nafolo dun a kɔfɛ de a kɔlɔlɔ mana wuli i bɛ taa fɛ. donc ko sisan wari tɛ se k'a dun tant que ni minisiri t'a kalama. a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn tant que n'a y'a kalama a bɛ se ka dun a t'a kalama mais ni contrôle nana kɛ parce que i b'a dɔn ni ministère so fɔla a cakɛ bonda fana ka ca o nafolo mana bɔ. o t'a yira k'a fɔ forcément dunni fɛn fɛn bɛ kɛ ministre so la ko ministre e b'a ye wari la i bɛ taa sɔrɔ dafu dɔw bɛ yen u bɛ nɔ minɛ an y'a ye an da tɛ se mɔgɔ tɔgɔ ma directeur administratif financier ou bien le comptable et cetera ou bien chef de tel ou tel projet du département u bɛ nɔ minɛ u bɛ juger mais ministre t'a la o bɛ se ka kɛ o mais n bɛ fɛ k'a fɔ an k'o danfara kɛ k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ kɛ ko ministre b'a kalama fana non a bɛ se ka kɛ yurugurugu bɛ se ka k'a département na k'a sɔrɔ ministre t'a kalama. d'accord donc Bokar farafo tɛ donc sisan association aw yɛrɛ depuis la sigini bɛɛ bon i y'a yira k'a fɔ étudiant lamaw don i y'a faamu c'est comme mais t'as vu ta quête de travail i y'a faamu sisan bon maintenant ni ala nana baara ɲini k'a di aw ma maintenant il faut être clair bon maintenant aw yɛrɛ association aw yɛrɛ sera ka mun yɛrɛ de kɛ k'a ye k'a fɔ vraiment ni association ban o kɛra sababu ye fɛn dɔ kun dogon don an sera ka fɛ k'a yira kɛnɛ kan voilà parce que ni bi yɛrɛ tɛ ne ma ye a sera ka mun yɛrɛ kɛ quoi i y'a faamu. d'accord ni bɛ se k'i bolo ɲɛsin fɛn ma fo aw de kɛra sababu ye ka nin ko in fɔ kɛnɛ kan mɔgɔw k'a dɔn ka fɔ yurugu kɛra dɔrɔn. aw tɛ tout clair aw tɛ ka mɔgɔ minɛ dɛ mais vous êtes là pour dénoncer c'est ça non. voilà. d'accord o diyara n ye d'abord an étudiant laban kun don mais bi bi in na n y'a fɔ cogo min an ka kuma na mɔgɔ sugu bɛɛ b'an na. ok mɔgɔ sugu bɛɛ b'an na bon en général an ka baara an bɛ dénonciation de kɛ c'est-à-dire n'a ye fɛn dɔ ye min ma bɔ a sira fɛ donc an bɛ weleweleda kɛ an bɛ lettre sɛbɛn k'a ci k'a fɔ nin kan ka tɛmɛ nin sira fɛ a ma tɛmɛ nin sira fɛ de maintenant an bɛ dan yen nɔ tuma dɔ la dalu b'a bolo oui ni dalu b'an bolo la par exemple sous en 2020 sous Badaw an ye lettre sɛbɛn k'a ci Badaw ma k'a fɔ Badaw i sigira dɛ i yɛrɛ ko k'i bɛ yurugu kɛlɛ mais i ka bien i m'a déclaré parce que temps dɔ de bɛ yen nɔ a fɔra ni ɲɛmɔgɔ n'i sigira dɔrɔn fɛn o fɛn b'i bolo i ka bien na i k'a bɛɛ évaluer i ka taa a déposer cour suprême. a yamaruya ninnu aw de kan k'o fɔ wa. kosɛbɛ a yamaruya b'an bolo parce que an ka association sɛbɛn dira ma o n'a ɲɔgɔn baaraw de kama parce que le président de la République qui est la première institution n'a fɔra ko o ye sariya dɔ comment on appelle la violer sɔsɔ e dun ko k'e bɛ yurugu de kɛlɛ est ce que e bɛ se ka yurugu kɛlɛ wa kelen i tɛ se o maître y'a fɔ sisan tout part d'une volonté politique parce que c'est vrai bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don juge jɔyɔrɔ bɛ fɛn bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ mais a bɛɛ dépend volonté politique de la bon volonté politique dun a chef d'œuvre ye jɔn ye o ye président de ye o donc ni président yɛrɛ y'a jɛngɛ tɔ bɛɛ b'a jɛngɛ ka taa donc à ce niveau à chaque fois que on voit comment on appelle des irrégularités a kɛra fanga niveau tuma dɔ la justice kɔnɔna tuma dɔ la administration kɔnɔna an bɛ président yɛrɛ par exemple président ye décret dɔ signé kɔsɛ in na o yɛrɛ o ma mɛn yɛrɛ o ye ka yurugu kɛlɛ bonda min bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ a ma ko OCLEI ka membre ta k'a bila OCLEI kɔnɔ a dun fɔra OCLEI sariya la ko jɛkulu minnu bɛ yurugu kɛlɛ olu ka représentant dɔ kan ka don OCLEI la mais o jɛkulu jɔn de b'a désigner ko conseil national de la société civile ko de b'o désigner ni dun ye conseil national de la société civile lajɛ est ce que yurugu kɛlɛlaw jɛkulu minnu b'a kɔnɔ est ce que yurugu kɛlɛlaw don wa. donc ça veut ça c'est un problème voilà donc au sɛbɛn depuis au sɛbɛn publiera an wulila k'an jɔ an ko non ça ne peut pas passer n'a fɔra jɛkulu minnu bɛ yurugu kɛlɛ o ye anw de ye a n'an ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu bɛ yen donc an ka place a bɛ di anw de ma hali ni conseil national de la société civile n'o de kan ka a choisi
a b'a choisir anw de la an yɛrɛ ye demande kɛ depuis a ka ca ni san ye k'a fɔ bon n'o de don parce que an y'a natɔ ye quoi an ko bon an bɛ fɛ ka don conseil kɔnɔ pour que an yɛrɛ ka rôle ye min ye an ka taa k'a kɔnɔ an y'a demande sɛbɛn k'a ci président ma mais hali sini an ma jaabi an ma jaabi an ka information fana na a fɔra ko hali kuma ma k'a kan k'a fɔ hali réunion kɛra kan ordre du jour la k'a bila ko jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ o bɛ fɛ ka don tɔn na an k'a kɛ cogo di ko kuma yɛrɛ ma ko donc sisan président Assimi ka décret an ka hakɛ don wa an ka hakɛ de don parce que sariya y'a fɔ clairement au clé sariya a y'a fɔ clairement ko les représentants et représentants des organisations de la société civile de lutte contre la corruption. Donc si ça, un avocat saisi. Très prochainement, on va attaquer ce décret du président de la transition. C'est pour dire que oui, on va le faire dans l'association qu'on a là. Association k'a fɔ de aw bɛ ka place de ɲini wa ou bien aw o fɛn min na aw ma bila o minɛn kɔnɔna la aw tɛ se k'aw ka baara kɛ. bon place ne k'a fɔ place ko tɛ dɛ o ko o ka hakɛ ko voilà ni place ɲini de don non je sais que là mais comme tu as dit là parce que tu es là il faut qu'il ka hakɛ a ka hakɛ yɛrɛ puis c'est normal donc c'est comme si c'est quelque part mais maître n'anw ka mo gasi an bɛ se k'o wele kuma sugu o la o juma ye sisan. Très bien. Donc, ne bɛ ɲininka o jaabi ne bɛ fɛ ka fɛn kelen tigɛ a ko ko société civile saisie n bɛ fɛ ka dɔn société civile ye mɔgɔ min di vous êtes sûr que o ka baara tɛ ou bien société civile ma mɔgɔ di n'a kɛlen ka mɔgɔ di est-ce que celui qui a été donné n'a tɔgɔ bɛ sur le décret de nomination là c'est quelqu'un qui œuvre dans le domaine de lutte contre la corruption ou pas? D'après nos recoupements. D'après. C'est important. C'est très important. Parce que maître, tu seras chargé d'être leur avocat. Non, ils ont déjà un avocat. Il peut se joindre. Voilà. C'est important. C'est très important. Parce que parce que c'est le Conseil national qui a pouvoir de proposer. Le Conseil national a pouvoir de proposer, mais parmi les organisations de la société civile de lutte contre la corruption. Et vous êtes enregistré là-bas? Nous, on n'est pas enregistré au Conseil. Vous ne pouvez pas aller? Comment on ne peut pas aller? C'est notre droit. C'est notre droit. Et on l'a demandé. Nous, on l'a demandé. C'est un droit. On a demandé à adhérer. Mais vous n'avez pas adhéré. On a demandé à adhérer, on n'a pas adhéré. Et d'ailleurs, on n'a pas dit, attendez, on a dit, comment on appelle, docteur Mega, on n'a pas dit désigner parmi les membres de du Conseil national de la société civile. À fort Conseil national de la société civile de Morodi. Voilà, avec Morodi, Djekulu là, mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ yurugu kɛlɛli la o de fɔra bon n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dira min t'o domaine kɔnɔ voilà a sariya kan k'a maɲi a ma tɛmɛ a sira fɛ donc an wulila o de kama an ko an tɛ se ka jɛn n'o ye o n'a ɲɔgɔnna caman voilà an tɛ se ka jɛn n'o ye. D'accord, mais question mun tun bɛ n kun na ɲininkali kɛ la parce que an fana ka organisation association a ka ca dɛ i y'a faamu vous êtes là association wɛrɛ bɛ yen lutte contre la corruption o bɛ yen a ɲɔgɔnna a tellement a yɛrɛ ka ca o de tɛ se k'a fɛ i b'a sɔrɔ an ma wuli mais i b'a sɔrɔ association wɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ olu fana b'a kɔnɔ mais olu t'a kɔnɔ fana. Olu t'a kɔnɔ. Ah d'accord, ok. Donc sisan an bɛna politicien fan fɛ kuma juru bɛ bɛɛ yɛrɛ sigilen bɛ politicien yɛrɛ tɔgɔ man di ka kɔrɔ parce que n'i ko politicien u b'a fɔ voilà u ka yurugu yɛrɛ barika bonnen don nka yala maintenant bɛɛ n'u ɲɛ bɛ e la sisan mun b'a la min voilà en tant que politicien i y'a faamu bon e bɛ se ka voilà i bɛ se ka mun fɔ ka laban. Bon déjà kuma min fɔra n balimaw bolo tiɲɛ don c'est-à-dire yurugu mabaw la ani jamana ɲɛmɔgɔw la a kɛlɛli a n'a kɛli a fila bɛɛ a bɛ daminɛ volonté politique la c'est-à-dire mɔgɔw bɛ na ni hakilina dɔ de ka jamana mara i bɛ na ni hakilina fɔlɔ dɔ ye o bɛ se ka kɛ mais n ma se ka fɛn o fɛn min sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ n b'a ɲini k'a bɛɛ bɔ jamanadenw ni jamana kɔnɔ joona sanni n ka waati ka se sanni n ka waati ka ban
i bɛ se ka na ni hakilina wɛrɛ fana ye n bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ jamanadenw ye o politiciens dɔgɔyara tiɲɛ don ni problème b'i ka tɔn la ou bien i ka mɔgɔw la i b'a fɔ o de ka ɲi tiɲɛ min ye politicien caman man ɲi yurugu-yurugu kɛlɛli daminɛ a bɛ volonté politique bolo i ko bɛɛ y'a fɔ cogoya min na mais a baara fana a baarali a bɛ kiiritigɛlaw de bolo n'i y'a mɛn ko dossier dɔ mɛnna justice la politicien tɛ ka baara kɛ justice la kiiritigɛla de bɛ ka kɛ mais aw ka yurugu-yurugu barika ka bon mais politicien b'a fɔ justice juge de a bila kɛrɛfɛ a tɛ ka taa bila kɛrɛfɛ juge de bɛ ka bila kɛrɛfɛ procureur de tɛ ka bila kɛrɛfɛ politicien tɛ ka maa bila o n'i y'a ye fana a fɔra ko yurugu-yurugu tɛ ka dabila choix bɛ ka kɛ hali bi o de la an b'a fɔ ko Oclé ni Végal ka baara ma an satisfait o cogo di i bɛ se ka miiri ko ministre dɔ bɛ place la directeur dɔ bɛ place la maba dɔ bɛ place la san 1 san 2 san 3 contrôle d'état ma se k'a fɔ ko ni san 3 kɔnɔ a ye 30 milliards ta o tuma olu tɛ baara la wa o tuma o fonctionnaire bɛ min minnu saralen don e ka impôt la an frère ka impôt la maître ka impôt la docteur ka impôt la balimakɛ ka impôt la olu fonctionnaire taara min olu tɛ politicien ye dɛ. C'est des fonctionnaires. Non, c'est des fonctionnaires. Ministre Sigilin, sans sabbat, sans nani. Bon, c'est rare ministre qui a 100 ans qui a ça. Mais on a fait sans sabbat. Normalement, structure interne d'obé, mettre mi fort. Il y a le contrôle de l'État. Ou l'obé teme ou audité ou qu'est. Mais donc, ni sans sabbat qu'on a. Ministre n'a qu'à bafouer 50 milliards détournés. Mon chima sera à Foko, ah, qu'à fera ko carton papier 50 milliards là, ça n'a mais pourtant carton papier ting. Mon chima sera au fond. Au fonctionnaire, mais n'a pas au contrôle lié. Au même moulani sans savoir. Peut-être que à compter fin là, peut-être que au ministre nous d'affaires qu'on met à Dodama. C'est que comme ministre va donc critiquer la ouverture avec un dossier à terre procureur d'Ofanama. Après que avec un seranata kasola avec un dossier à terre policier d'Oma. Yurugu mokele ko wari sugudo au tétien bokele. Au tétien réseau de dons. Politicien fama finitigi mimena kiri mimena nomina mimena prévu ni critiquer la mimena critiquer. Vous croyez que c'est le trio? Même si on a quand attaque sur la route, on a fait un notable. Politicien qui l'intérêt. Il y a un faut que la fière mimbala au befo au de cain au de bakeni joli le soumaya. Mais fière ne me tourne la main forde. Wana quand a joli soumaya ma c'est un truc à faire. Au befo be bataso. Maintenant il faut que la haklina fla de beke mola. En politique mɔgɔw ko de ko an bɛ se ka jamana mara an bɛ se ka dugu mara la gestion de la cité an bɛ se ka jamana mara hakilinaw yɔrɔ dɔ maître yɔrɔ dɔ fɔ k'ale siranna k'ale y'a mɛn ko agence min bɛna sigi ko ça veut dire que détournement barika bonyara kojugu tiɲɛ don a barika bonyara kojugu on estime que Mali bɛ se ka baara o baara min kɛ on a budget de 2000 milliards et quelques là. Ni corruption comptait, on estime qu'à commencer à doubler. C'est-à-dire n'anga soro un moyen, on estime qu'un budget commencer à binani. Ni yurugu te. Donc, docteur Koulebe. Yo femme. Ambolo. Valeur refuge. On a enquêté où il y a un yera segali a yera. C'est-à-dire que mon homme me war chouin. Aba don fen follow me la o terrain de dugukolo ni sojo o dum ke John to la ni Amadou Koulibaly do achouin parce que ma ke Koulibaly la ka ko ni o tena se ka fen fond donc ma ke Koulibaly Amadou Magne et mala karsa Koulibaly Koulibaly ke aye milliardaire chouin abena don terrain follow de la aka war majorité bebinata terrain ni sojo de la en RDC de ko 600 désormais Mali kono imana fin minke ni tara ki beta terrain sans ika terrain ni na kadi
cadastral kan ka renforcer wa i kan ka identifier e kan ka lier ni yɛrɛ ka ni na ye an bɛ ka carte biométrique fɔ ni ne ka numéro kɛra 1 2 3 ye ni ne taara terrain san o terrain numéro AB o fana kan ka lier ne ka 1 2 3 la n ka nɛgɛso kan ka lier n ka 1 2 3 la o bɛ jumɛn kɛ o b'a ye ni maître taara sigi ka ne ka 1 2 3 taper ko o bɛ ka siga ne la o b'a ye k'a fɔ ko non nɛgɛso dɔrɔn de bɛ n bolo fɛn tɛ n bolo mais n'o taara Kulubalikɛ ta taper o b'a sɔrɔ ko terrain 50 bɛ yen so 40 bɛ yen mɔbili 20 bɛ yen et pourtant Kulubalikɛ bɛ 20 de sɔrɔ kalo la o bɛ se ka kɛ cogo di o b'a yira de ko ni o kilew ka adamaden ka sɔrɔ n'a ka dunta e bɛ 20 de sɔrɔ e dun bɛ 100 de dun o bɛ se ka kɛ cogo di n'i ma yuruguyurugu kɛ o tuma wari bɛ bin sanfɛ de i ko sanji o san bɛ na yɔrɔ min na an t'o yɔrɔ dɔn a y'o yira an na o y'an ka yeta fɔlɔ ye o de vraiment n'i y'a ɲininka informatisation poussée des données cadastrale déjà on a estimé que la valeur refuge c'est-à-dire wari bɛ don fɛn fɔlɔ min na o y'a 50% déjà o bɛ se ka dɔn o bɛ se ka kunbɛn o cogoya la fɛn filanan an bɛ dɔ fɔ politicien ma tiɲɛ don o fonctionnaire fana o ye problème ba ye jalatigibaw o ye problème ba ye n bɛna f'i ye mun na n bɛna le bɛɛ bɛ fɛn dɔw kɛ a bɛɛ b'a ta sɔrɔ so in na n bɛna ɲɛ f'i ye fɛn dɔ bɛ wele ko déclaration de bien e bɛ se ka faamuya cogo di k'a fɔlen don an ka sariya kɔnɔ maître b'a dɔn ni e sigira ni Kulubalikɛ sigira bi nin poste la nin waati man ka tɛmɛ k'a sɔrɔ a ma fɔ nin bɛ ne bolo nin bɛ ne bolo nin bɛ ne bolo et pourtant o waati bɛ tɛmɛ sariya t'a nɔ minɛ o tɛ politicien nɔ ye dɛ o waati o kalo 3 bɛ tɛmɛ sariya t'a nɔ minɛ o san 1 bɛ tɛmɛ sariya t'a nɔ minɛ fo Kulubalikɛ bɛ jigin ka bɔ o poste la a dun yɛlɛla ni nɛgɛso kelen ou bien moto kelen a jigintɔ jiginna ni V8 5 ye. oui mais yɔrɔ dɔ bɛ yen ne fana b'a fɛ ka parce que mankan kun kɛra o yɔrɔ la. déclaration de bien. déclaration de bien ko la depuis ne yɛrɛ an bɛ yan ni article sugu dɔ bɔra ne yɛrɛ ye sigi o ko diyagoya don k'a bɛ fɛngɛ kɔnɔ ko k'a kan k'a jira dɔ fana taara fɔ ni article wɛrɛ tuguni ko non ko il n'est pas obligé ko k'a jira mais c'est pas contrôle. nous on veut que ça soit obligé. Bokele e tɛ se ka sigi jamanadenw kunna k'i t'a déclaré. i ye min fɔ même min f'i ɲɛna droit de propriété bon la i b'a dɔn sariya yɛrɛ ye sariya de ye ni mɔgɔ ka droit de propriété bamanankan na yɛrɛ n b'a dɔn ma adamaden ka fɛn a bɛ don adamaden ka ɲɛnamaya kɔlɔsili minɛn kɔnɔna la n'an b'a fɔ a ma ko vie privée mais fɛn min ye jamana mara ye ka yuruguyurugu kɛlɛ fonctionnaire maa bɛ yen n'a bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la a bɛɛ ka kan ka assujetti ni obligation in na ni jamana ye ko jamana jɔlen don parce que mankan min wulila kɔrɔ dɔw de wulila u banna pewu mais olu ka ban in ne se justifie pas parce que olu ye jamana ka baarakɛlaw de ye pour que yuruguyurugu ka kɛlɛ o ka kan ka don maaw b'a kɔnɔ minnu assujettilen bɛ nin obligation in na o ye mun ye maa minnu wajibiyalen de don n'u ye baara ta o ka kan k'o yan n'o wagati dɔ bɛ d'u ma o wagati kɔnɔna na i ye baara ta ka fɛn min t'u bolo so mobili nɛgɛso ou bien dilan fɛn fɛn i b'o fɔ o sɛbɛn bɛ bila yen n'i bɛ bɔ don min na fana évaluation bɛ kɛ e donna ka nin de t'u bolo i bɔ don nin don a kun tɛ fɛn wɛrɛ ye o k'a dɔn baara min kalifali la a kɔnɔna la n'i ma yuruguyurugu kɛ ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ fɛn min i n'a mankan mais an y'a ye jamana in kɔnɔna la baarada dɔw de wulila k'i ban pewu k'u tɛ don nin obligation kɔnɔ mais état non jamana ma i jɔ a ka jamanaya yɔrɔ la o de ka kan ka wajibiya maa bɛ yen n'i bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la n'i ye jamana ka baarakɛden ye i mana fanga mana k'i la cogo o cogo o ka kan k'o assujetti nin obligation na n'i donna baara la yanni k'a damina i ka kan k'i bolo fɛn ye i ka kan ka état kɛ a ka taa ka di service min yira la n'i bɛ bɔ don min na o sɛgɛsɛgɛlikɛla ka kɛ bon min ma mɔgɔw bila k'u yɛrɛ ɲininka kɔɔri minnu banna olu de jamana ka baarakɛden
a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni sikana ye donc ça ce n'est pas normal bon jamana in kɔnɔna in na o la yurugu kɛlɛ la n'a fɔra ko jamana bi Asimi y'a ɲɛmɔgɔ ye Asimi bɛ ka sen n'a damayira kɛ Asimi nana jamana sɔrɔ Asimi bɛ taa ka to yurugu kɛlɛ ka kan ka kɛ jamana yɛrɛ ka taabolo de ye a kan ka kɛ ni ko a kan ka kɛ jamana ka taabolo a kan ka kɛ système de gouvernance de façon permanente o de la ka foli ta ka na semaine kelen ka na tɛgɛrɛ fo ka ordre ka mɔgɔw fɛn wele ka na boisson min ka tɛmɛ o ko tɛ a ka kan ka kɛ système de jamana yɛrɛ maracogo de façon permanente mais anw ka maaw dɔw y'a faamu k'a fɔ non ni n bɛ fanga ɲini dɔrɔn fɛn min ka di bokɛlaw tulo la n bɛna jɔ k'o fɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ mais n'o nana o ye min fɔ ani o bɛ baara min kɛ i b'a ye u cɛ ka jan o de ye jamana in dafiri maa minnu banna olu ka banni ne se justifie pas. D'accord. Il y a jamana ka barakɛla ye dɛ. Ok. D'accord. CNT mais olu ta voilà bon non oui ne ka ɲininkali kɛ ne bɛ fɛ ka schéma dɔ fɔ pour que a lamɛnbagaw minnu bɛ ka lamɛn. Ouais mais an bɛ se k'o to conclusion na kɛ. Non il y a pas de i ka question. Voilà o ta bon solution là i bɛ se k'o solution fɛ. Voilà donc vas-y ni question de bi bɔ. Non mais seulement une question min faut poser ale kun parce que olu de mɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ de olu tɔw bɔra ka kuma minnu fɔ sisan nɔ donc e ye kuma dɔ fɔ donc u ye proposition wɛrɛw kɛ ka fara a kan mais bolokɔni sera politique mɔgɔw kosɛbɛ e dun fana i y'a fɔ n'i bɛ jamana baara la ko n bɛ politique baara la i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o la. Yɔrɔ ne kɔni bɛ ka mun fɔ anw se kɔni halisa an bɛ ka kɛ wa halisa ne n'olu bɛ baro min kɛ n b'a lamɛn après n b'a synthèse kɛ fɛn o fɛn kan ka améliorer tuguni de bon an b'a ta tuguni an b'a bila panier kɔnɔ an b'a réévaluer an b'a examiner ka d'a kan quelque part olu ye jamana kɔnɔdenw ye olu ka miirina ta anw kan ka ta k'o de labaara mais fo minnu bɛ ka lamɛn ou minnu bɛ ka lajɛ nin wagati na o ka fɛn dɔ faamu Musa général Musa ala ka hinɛ la a bɛ bin kuma min na Musa ka jamana marali wagati mɔgɔ dɔw tun bɛ Musa nɔfɛ o Musa binnen o mɔgɔw nana yɛlɛma ka kɛ mouvement démocratique ye o kɛra mouvement démocratique ye la première des choses u nana ko yuruguyurugu wale ni fɛn minnu kɛra ko gafew tununa a k'u tɛna se ka ɲɛɲini k'a ye pour que k'u yɛrɛ lakana u ye comptes immuniser i b'a dɔn comptes immuniser li o kɔrɔ ye mun ye ka yafa kɛ fɛn o fɛn kɛra yuruguyurugu ko ta sera k'an ka yafa bɛɛ ma an ka bɛɛ to yen mun kɛra o ye mun ye mun ta o ka ɲi an ka na zoro la ka d'a kan ko gafew tɛ se ka ye komi olu tun b'o kɔnɔ a caman tun b'a la u nana n'u yɛrɛ ka modèle démocratique ye u ye u ka constitution sigi u ye cour dɔ sigi haute cour de justice k'a fɔ ni e ministre o président o jamana maa ba e ye sonyɛli min kɛ e bɛ kiiri yen nin a ministre ye olu yɛrɛ ye o cour in kiiri bɛ kɛ yɔrɔ min na o bɛ composé cogo di ni kalafili kɛra député minnu bɛna wasabulon kɔnɔ o majorité o ye olu yɛrɛ ye o député bɛ maa minnu bila ka taa o maaw de bɛ sigi o cour kɔnɔna la olu de bɛ yamaruya di ka o jugement baara n'o fɛnw kɛ o ye olu yɛrɛ maa kelenw de ka d'a kan majorité b'olu bolo assemblée kɔnɔ olu de b'u ka mɔgɔw bila ka taa yen n'olu ka président de kan ka juger a tɛ juger fo ka diɲɛ wuli olu de ka ministre bɛ jamana gouvernement na jamana sɔrɔ bondaw la n'olu ka ministre de fana kan ka taa yen fo ka diɲɛ wuli a tɛ taa yen ni u ye jamana sariya mun kan ka kɛ ka olu yɛrɛ nɔ minɛ justice kunda u ye gafew gɛrɛntɛ k'a gɛrɛntɛ f'i kan ka nin munumunu an bɛ ka nin munumunu fɛn fɛn kɛ i b'o bɛɛ lajɛlen kɛ fɔlɔ yaasa i bɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ k'a nɔ minɛ e juge mun b'o baara la a bɛ yira i la e yɛrɛ b'a faamuya hakilina la ne yɛrɛ sigilen nin yɔrɔ la ne ka sigi bɛɛ lajɛlen tɛna tɛmɛ san 5 walima san 2 kan ne ko ne ka sɔn ninnu ta ma n ka bɔ a la n ka taa n ka so jɔ n ka denbaya balo mɔgɔw kana fɔ dangadenw kɔ walima n ka to nin na ten n bololankolon ka bɔ a la u bɛ adamaden hakili sɔrɔ ten voilà comment ils ont pris le pays en otage o de kama fo ka diɲɛ wuli u tɛ sɔn mɔgɔ ka maga u ka nin constitution na ka d'a kan c'est verrouillé et ça protège une minorité minnu bɛ fanga la minnu bɛ na u b'a kunbɛn cogo min na olu de ka mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ c'est pourquoi an bɛ fɛ ka falen fo malidenw k'a faamu kuma in tɛ se ka fɔ don o don a faleli bɛ temps ta an y'a baaraw daminɛ wa an b'a baaraw laban mais a tɛ taa kɛlɛ kɔ a tɛ taa ɲɔgɔn wɔgɔsili kɔ a tɛ taa don o don transition y'an tɔɔrɔ a y'an kɛ tan a y'an bɔ tan a tɛ taa o kɔ mais il faut avancer mais faut jamana kɔnɔdenw k'u hakili dayɛlɛ o k'o de faamuya mɔgɔw bɛ se k'u jigi d'an kan k'a fɔ transition kɔnɔ k'a fɔ yuruguyurugu kɛla an y'a daminɛ o 70% kɔni bɛ minɛ mais ne k'i ma k'an y'a daminɛ an tɛ se k'a fɔ an bɛ mɔgɔw minɛ ka d'a kan o bɛ juge de bolo moi je ne suis pas un juge je ne peux pas me juger à un juge mais a sɛbɛnfuraw jɛli ni ala ni kira sɔnna ma an b'a kɛ wa an b'a kan Bakari ɲininkali kelen bɛ ne bolo c'est vrai mais NCNT mɔgɔw je suis d'accord mais comme maître mun fɔ nin déclaration de biens c'est une question hein an y'a ye Asimi a ma déclaration de biens kɛ
a fana fait déclaration de bien marqué. Il y a femme c'est bon donc oui. Non c'est mais voilà on souvent bon non va faut qu'elle mais il y a mon fourni politiquement non politiquement qu'est-ce qui le prouve qu'il a marqué mais qu'est-ce qui dit que quand il a rendu public il est que Cour suprême donc tu vois la question que j'ai posée c'est pour ça que j'ai dit je suis déjà avec toi voilà Albert Mifa a que Cour suprême n'a rendu public. Pour qui? C'est-à-dire pour le membre du CNT? Non, pour le membre du CNT. Non, le président Karaka, la déclaration, ça se fait au niveau de la Cour suprême. Mais cette déclaration-là est rendue publique. Non, mais mandez c'est ils sont pas dedans. Déclaration du Touga, oui, c'est obligation in na o de onu na o soro ye onu na a soro yente non mina kelefi j'arrive s'il vous plaît attendez ijo ni nga kuma de nima ça dit ba ni obligation yi adam na cordo be ndefe ku ta nomema ku tofo OK onu na ye ubana ka douala atora onu tala ni mafli nga fili konna la peut-être Albert peut justifier on na Albert nous na soro Kafoko wasadon bala ne madala wasadon bala les députés surtout les ordonnateurs du budget le président en l'occurrence les gens de l'Assemblée ou bien pour notre contexte actuel du CNT ani les questeurs tous ceux qui on fait bolo là hein bon c'est-à-dire Wassadé nous députés ou nous tenons obligation. C'est clair ça. Ça c'est clair, je dis, on ne peut pas dans la confusion car il y a mis les ordinateurs de budget. Wassadé nous à obligation là. Et nous les membres élis par la charte. Il faut pas que parce que Diamana Kono de Beka en la main, Diamana Kono de Beka en la main, en cas fait faux famille. Effectivement. Voilà. Les députés Miata. Hein, nous kalabe flemi ka aka. Bon nous nana bla, nous nana onu kofe, onu tala. Donc, nous c'est là. Mais il y a le président élu là, ou le président Nana, il y a une déclaration de bien, il y a la Cour suprême, mais avait rendu public par tous les moyens de communication, il y a un don, cassé cadon. À quel coup de bon, d'accord, attendez que nous avons ça. Maintenant, nous sommes entre Madjan. Maintenant, je vais commencer par toi. Aujourd'hui, l'association Solution du monde est boulot à l'association. Voilà, comme il a fait toi, Solution du monde est boulot. D'accord. Donc, en Baramenani, Baranoronte, parce que risque de nous, c'est un métier, un travail à risque. Parce que nous avons dénonciation, un président a enlevé. C'est un métier. C'est un métier. Non, c'est un métier. Parce que, voilà, on est là-bas tous les jours. Voilà. C'est un travail à risque, quoi, je veux dire. Parce que un président est de là, problème sera là. Très bien. Sarafou est c'est ça. Voilà. C'est notre apport à la construction de l'édifice. Sinon, nous sommes une association apolitique, non lucrative. Mais partenaires Bissega Kambolo, le gouvernement est fait, tels que les institutions de contrôle, l'OCLEI en l'occurrence, le bureau du vérificateur, le BVG. Donc, nous, le bébé Barak ont fait, un partenaire Bambolo. Maintenant, il y a une solution Bambolo. Comme risque B, on me fait le gouvernement qui Saria Dota, quand on protège. Nous avons communément les lanceurs d'alerte. Fait bien en droit passé, lanceur d'alerte Bebsega Kala.
fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i ye ko dɔ ye min man ka tɛmɛ a sira kan e bɛ wuli ka jɔ k'a fɔ hali aw yɛrɛ bɛ se ka k'a la aw journalistes. non an ko sariya non an bɛ baara kelen de kɔnɔ ko ça risque i y'a faamu ko a ka président dɔ enlever voilà i y'a faamu sisan voilà an bɛ taa di solution bɛ voilà solution fɔlɔ ye bi bi in na min ka d'an ye o ka ta a mɛnna quoi a sariya a bɛ k'a bɛ circuit la mais an m'a kun ye fɔlɔ dɛ n'o kɔni taara o b'an renforcer voilà. Pour le moment, je sais que je fais donc, Bakar, donc ça dit que Makara quoi, que j'ai fait Makara, ça dit que la fière, enlever comme bala, au combat. C'est ça. Merci. Mais qui a été enlevé? C'est ce qu'il a dit. Le président a été enlevé. Non, c'est bon, il y a information. Bon, donc, monsieur, voilà, Digo, oui, voilà. Donc, solution B est pour les politiciens. Parce que ne b'a donné, comment Yurgo Kelenke. C'est pas tout de suite quoi. Ne l'a pas dit qu'on a quelque chose bon, voilà, déjà on a fait intérêt. D'accord. Yurgo te clé. Ne tena kuma politicien togola. Ne be kuma nga parti togola. RDC togola. O yande aklina. Parce que kuma fo chuamla fin bela do main donc ne te se ka kuma menu main tokola ne be kuma ande tokola en RDC a fo chuamla maître yorondo fo o ban fana ka projet la o banga projet de société la o be livre jaune la an be fe ka barata bulu ke chugo fegeya kana griya ko korole ni bureau nunu bɛɛ minnu bɛ ka rapport di san o san minnu bɛ ka baara kɛ minnu bɛ ka mais malheureusement juste ici mɔgɔw tɛ se ka minnu ka prévu utiliser ka baara kɛ an bɛ fɛ ka ni maliyɛnw bɛɛ ta k'u bɛɛ fara hukumu sugu baarayɔrɔ fila de kɔnɔ minnu bɛ adamadenw nɔ minɛ ani minnu bɛ baarayɔrɔw nɔ minɛ o baarayɔrɔ fɔlɔ min ye adamadenw ta ye olu ka se ka adamaden ka sɔrɔ n'a ka dunta jate o bɛ jate cogo di. Mettre la préoccupation des femmes par rapport à la vie privée. Mais faire une imposition fiscalité aux vie privée. C'est-à-dire impôt bas don. Et quand un impôt min sera parce que terrain tant de roubibolo, impôt quand a donc terrain tant de roubibolo aux vie privée. Mais le problème c'est que et c'est que mairie do secrétaire éco terrain tant de roubibolo. Et quand a n'inga, il a dunta aneka soro. Donc au tigi minum benam adamadeon jati. Olu ka se ka directement enquête kɛ ka procédure pousser au tribunal rapidement avec des choses claires. Je pense que maître be Japon exemple don. Bureau do be Japon. Al ne Japon président. Ni togo yira u ka liste la be yɛrɛ daminɛ. O ye kiri puissance ye, o ye kiri fanga ye. Ni fanga critique-la ye baara kɛ ka ɲɛ. Au départ daminɛ la volonté politique doka o fanga dama mɔgɔ mena o kɔfɛ o tɛ se k'o yɔrɔ bɔ yen bilen donc fɛn fila dun bɛ taa ɲɔgɔn bolo volonté politique ani kiiritigɛlaw ka baara bureau filanan min bɛna organisation nɔ minɛ la même chose c'est-à-dire adamadenw ta bɛ lajɛ cogoya min na olu fana ka kɛsew n'u ka fɛnw taabolo fana ka lajɛ cogoya min na agence de recouvrement je pense que Albert ninnu docteur yɛrɛ ninnu y'o daminɛ ka ban an bɛ tigɛrɛ fɔ u ye o la ani an ye min fɔ ka nina walima ni carte d'identité biométrique min bɛna na ka o numéro lié i ka facture d'achat bɛɛ la ani ka données dématérialisation de données c'est-à-dire ka papier ninnu ni fɛnw kɛ informatique ni ne bɛna taa mobili san mobili papier tɛ se ka dilan ni ne tɔgɔ ni ne ka numéro in ma lié a la o tɛ problème ye vie privée la o ye problème ye o bɛ jate de impôt ni fiscalité fan fɛ pourquoi parce que n'a dɔnna o yɔrɔ la ko nin ye ne san 5 ye ne ma vignette sara impôt kan ka nɔ minɛ o mais de la même manière o fana c'est-à-dire ni ne tɔgɔ bɔra impôt mɔgɔ bɛna ye mais ni assistant dɔ ye mairie dɔ kɔnɔ mais il a 5 villas ah est-ce que an man ka nin ɲininka hali ni zone tɛ sa an ka ɲininka maintenant ni ne ko sisan mais docteur de villa 5 di ne ma o ye taa docteur ɲininka o munna ye villa 5 di ko ma et puis e ye villa 5 wari sɔrɔ min ka di ko ma
C'est comme ça que petit à petit une nation se construit. Zéro corruption à Tessoro. À Tessoro, Yoroshi Djen kono. Ni Djen Dugukologa à Té. C'est comme les Koko 100% sécurité. C'est-à-dire, les politiciens me fait la propagande ou l'eau de fier. Mais à quel lit ban de boulot, à bedamne en de boulot. Au cours à Temoshi Warabolo, à quel lit bedamne politicien volonté politique de là, avec la banque critique de là. Donc, ni flaquant à on fait, mais il faut que maintenant on se casse douma, maintenant on barake. Au qu'on y a une solution, ou y a un haklina fanaï. Voilà. Maître, parce que Amena il faut en faire toujours, parce que la conclusion même c'est Gadi et Douma. Voilà, donc Maître RF fait 600. Anya y a fait Modobe Kassola. Il y a fait moi, ils sont en prison. Comment là-bas quoi. Mais on voit que tu sais qu'attendre ceux qui ont détourné des mains, on a aussi qu'attendre cour d'assises là, parce qu'en baisse mais à moi des camins, à Moube Kassola, cour d'assises là, mais si c'est pas criminel, il faudra le coup, mais détournement d'argent, encore moyen. Mais donc, aussi, mais quand on l'a, on va dans le coup l'albi, en cas de mener là. Non, mais Djabi aura là, mais cour d'assises spéciale au Béquet, uniquement au Béquet pour les affaires économiques et financières au Béquet. Transition, il y a dans les 6 ans, quand tu as salon à Kabla, Ninana, où il y a cour d'assises craint-craint-nenke, mini Yuru Mao, ou bêta jugé. Yuru Ma bête ministre ou Ama bête président. Beaucoup de chefs de service, des directeurs, des directrices, des chefs de projet, ou jugé en cour d'assises Nyakoroyano. Cour d'assises spécialement en matière économique et financière. Moi, prépare la tête, au biquet. A dokera tu te marques à l'oroka. Donc peut-être à biquet, où tu bois kalama. Ah mais justement, il faut que voilà, où tu bois kalama. Mais nous toi où tu bois kalama, parce que ni ministre manquant mimbeke au kerefe kafoko ou de l'humour tu bois kalama. Sinon dongodo, ma cham ou beta jo critique là où nyakoro ka juger. Mais ni au taka ladje, ka rugurugu wale ladje, iba ye kafo, ma juger ta ka doron. Dossier mi mo be sena sino abike nya finya na mba segala ka fo har dokera tete me kalo woro be kalo duruka non ayanti mo to fo ta me fe ka fiye ma mu be jamana wardu ministre bala mais directeur bala chef de service bala comptable public bala abisila ma chama bala onu chama bita juger jamana kono do ti bois kalama muna parce que jamana kono do intéressé l'ente au maoula ou intéressé le memina me fait ka mi fo tout la anya ye dans l'histoire ministre Moutara joka juger là e be beboro kalama o muna parce que il était ministre sinon ma woro be mi jamana wari kakamu kaka kungoyo o be ka juger o ou bien juger mais botika kalama on nous bête mais inaperçu un journaliste ta a kumata ka ke ou communication prioritaire donc ça passe un peu inaperçu bon là je kana mandu amako dongo ko abdara quoi non abe juger a chama me no nimi no talo be bla nimi no balo beta o bla kata kasola ya famu o bolo fe mimbe kasola tay ma o ka famu ati bolo fe ndarabuli ato boende donc la don ka foko nomina na mena war sara o ben kisi kasoma ay ni jamana fen ta droye sariya soso ibita kasola o har ni yo o war be la sagi o tika kasola ta bali kana proposition na ya famu kiribeke parce que kiribeke mamu be no ni onunte au te intéressé wala o drone do sinon cour d'assises spéciale totiki batigu te sinon ni franche fanga na ni sisanje cour d'assises spéciale Dama Kera, uniquement pour les infractions économiques et financières. Au Kera Bamako cour d'appel là, à Kera Kai cour d'appel là, à Kera Mopti cour d'appel là, Kofinyana. Quand Nani là, et Albert Dassera Sebendo Bekadla, nous y a encore constitution. Absika Kebe fait la terre, mais fin de constitution y a Akain Kojo. Ou y a fait folle Johnny. Haute cour de justice Mimbe. N'allez tomber c'est que président et ministre ou non manamena kuye wale ya ku kabara konnala o beta juger yono a forma mimbe be amba fo nyabla sebe mimbe c'est un projet aba kono ka foko au haute cour de justice ou yo boy pe yo supprimer ka boy amaka sariya e folode ango prepare la tege mais aba kono flana fana mi no na fakabo premier ministre ni les membres du gouvernement
u bɛ se ka nɔ minɛ devant les juridictions de droit commun o bɛ mun fɔ n'i ye premier ministre ye i ye ministre ye n'i tɔgɔ yera yurugurugu la i bɛ nɔ minɛ i bɛ taa juger e ni Bokele ni ne an bɛɛ bɛ juger yɔrɔ min i bɛ taa jɔ yen ka juger. Chez moi c'est pas un problème mais il bɛ ko kura mun fɔra nin ko kura nin parce que n'i m'a fɔ ko juridiction de droit commun juridiction de droit commun tɛ foyi wɛrɛ ye jamana kɔnɔden tɔw bɛ taa juger kiribonda min na premier ministre ni ministre min bɛ yen nɔ n'u nɔ minɛ n'a waleya la ko waleya min ma ɲi u bɛ taa directement ka taa jɔ yen nɔ ka juger taa yan fɛ procureur général procureur ka bila ka taa procureur général ka bila ka na nin ka désigner o t'a la o bɔ o loi min bɛ o projet de révision de constitution min bɛ sen na a format u ka format min b'u bolo bi n'a ma kɛ sariya ye fɔlɔ o b'a kɔnɔ. O ye fɛn dɔ ye o ye fɛn ɲɛnama ye a sabara ye mun fana ye a b'o sɛbɛn kelen kɔnɔ k'a fɔ kiiritigɛla i ka baara kɔnɔna la n'i ye fɛn kɛ min ni kɛli man kan n'a bɛ sariya fɛn sɔsɔ damakasi sɛbɛn bɛ se ka taa don ale kiiritigɛla yɛrɛ kama o b'a kɔnɔ donc olu ye fɛn dɔw ye olu ye fɛn dɔw ye olu bɛ kɛ sababu ye ka yuruguyurugu kɛlɛ min an b'a kuma la don nalenw na ka fu sira a la ka tila ka bɔ kuma kɔnɔna la n bɛ segin ka na tuguni ka na f'i ye ni association fɛn fɛn bɛ yen bi u k'a lajɛ ka coordination kelen bila sen kan parce que i b'a dɔn kɛlɛ n'a jama cayara a bɛ kɛ yɛrɛ ɲinita kɛlɛ de ye o tɛ ɲɛ a la i b'a dɔn u bɛ baara min na o ka kan ka fara ɲɔgɔn kan une sorte de coordination société civile groupement fɛn fɛn bɛ yen nɔ u ka fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire jamana bɛ se ka lakana min ta k'a lase u ma u ka baara kɔnɔna la ni jamana min ka laɲini ye yurugurugu kɛlɛ ye a k'o ta k'o kanta in bere in s'u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ parce que yurugurugu kɛlɛli n y'a fɔ niveau fila don mun bɛ jamana nafolo kakamu ani mun bɛ dugumala la u bɛ surafɛnw minɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw wajibiya ka fɛn minɛ a bɛ se ka kɛ jamana marala yɛrɛ t'o kalama mais association min mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu caman tulo bɛ don a la u bɛ se k'o dénoncer o ye dɔ ye. A bajuguba ye mun ye an ka jamana in ta k'a di maa ma maa min n'a bɛ yurugurugu kɛlɛ n'a b'a kɛ a ka hakilila ye dala kuma tɛ dɛ et puis a ka jamana yɛrɛ yɛlɛma jamana yɛrɛ mara yɛlɛma ka yurugurugu kɛlɛ kɛ jamana yɛrɛ mara cogo ye ka taa a kana kɛ dɔrɔn waati ko ye an ka tɛgɛrɛ ni fɛnw fɔ n bɛ segin a kan parce que o de ka di maliyɛn ye après an bɛ ɲina a ka kɛ yurugurugu ka kɛ jamana yɛrɛ ka système de gouvernance ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka na laban kiiritigɛlaw ka bonda la ka kiiritigɛlaw ka minɛn d'u ma mais kiiritigɛlaw fana ye hadamadenw de ye u ka kɔlɔsi u ka baara in kɔnɔna in na parce que a bɛ laban ɲɛ de u ka responsabilité ye min ye u ka se ka accomplir pleinement dans leur indépendance politique mɔgɔ man kan ka dankari u ka baara kɔnɔna la tant que nous ma fara ɲɔgɔn kan parce que a bɛ laban ye kiiritigɛlaw an b'a fɔ tubabukan na le dernier rempart yen de don a bɛ taa a bɛ na donc ye n'o ma jɔ parce que olu de bɛ ala jɔyɔrɔ la mɔgɔw ka kuma n'a fɔ cogo dɔ adamadenw k'i hakɛ to parce que an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ taa jɔ olu de ɲɛkɔrɔ nin diɲɛ in kɔnɔ u kan kiri donc o yɔrɔ la olu ka jɔyɔrɔ ye min ye u ka jɔ net u ka former u ka tile jamana k'u fana kɔlɔsi u ka baara kɔnɔna la ni min ye sira bila ni bere min ka kan ka bin kan o bɛ bin kan ni Rwanda ta misaliya la ni contrôle service ba fɛn b'a fɛ o bɛ o tɛ ye o mais c'est le pays le mieux gouverné donc o b'a yira k'a fɔ c'est une question de volonté adamadenw ka hakilila de d'accord. Maïga voilà solution comme yɛrɛ maître ye kuma caman fɔ dɛ a bɛ ka a ka fɛɛrɛ kɔnɔ a bɛ taa voter ka loi voter k'a yira k'a fɔ vraiment a ye mun fɔ maintenant et mais en tant que secrétaire parlementaire au César, CNT, puis maintenant commission économie fana jɔyɔrɔ fana b'o la bon e bɛ se ka mun yɛrɛ de fɔ solution jumɛn de bolo yurugu ni a bɛ se ka kɛlɛ cogo min. D'abord ne bɛ maître fo n bɛ Mohamed Alamine fana fo ani n bɛ Teme fana fo ka d'a kan bi i b'a ye k'a fɔ kuma sanumanw de bɔra baro kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ recommandation caman b'a la minnu bɛ se ka jamana servi et puis an bɛ ka baara mun kɛ transition kɔnɔ ni malidenw caman tɛ k'a faamuya ala barika la maître Mohamed u y'a caman ɲɛnamaya bi k'a fɔ fɔcogoya la fɔcogoya mun na a kun ma ɲi ne da nka a ka ɲi olu da olu k'a ɲɛfɔ ne hakili la faamuya caman sɔrɔla a kuma kɔnɔna la Alamine ye kuma dɔ fɔ sur même c'est-à-dire que ka mɔgɔw ka numéro d'identification nationale lié u ka fɛn caman na a baaraw bɛ sen na par exemple permis dɔw bɛ yen moi ne yɛrɛ ye permis biométrique ye ɲɛ la
permis livrement amena bo fane konna la ba fa mbona carte livrement konna la chugamna et très bientôt système bebe na numérisé don hali ga mo ga so ani ga bion ka bela jelin liya la pour que ni to duna do ga profil mu ya ga se ga bo o de di cellule mu créera en fait nos cellules anti criminalité nos cellules de cybercriminalité nos pôles économiques instrument fait mana se ka informatiser bela jelin ga fombo yo konna la mo te mu fo bibina a cɛman ni dan tɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ nka mɔgɔba de bɛ bibina minnu bɛ taa tribunaliw la ani structure dɔw la ka taa papier émarger semaine o semaine walama kalo o kalo ka da kan u ka compte bancaire mɔgɔw taar'u dénoncer i b'a fɔ ninnu ka association ɲɔgɔnnaw ɲinini kɛra k'a ye mouvement dɔw b'u ka compte la qui n'est pas légal qui n'est pas normal donc u ɲɔ minɛna non détenu yanni kow bɛ se ka ɲɛɲini k'a faamuya caman fana minɛna ka datugu u ye wariw fana sara caution na ka bɔ fɔlɔ yanni baara tɔw bɛ ɲɛnamaya ko caman b'a la ka taga a fɛ mais transition est problème mais déficit de communication ni bauna kosɛbɛ fɛn caman bɛ gouvernement ni kan ka bɔ ka ɲɛfɔcogo cɛ ɲuman na malidenw ye u bɛ se k'a faamuya cogoya min na mais baara bɛ ka kɛ cogoya min na ani baara fɔli kelenw tɛ o de la i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen u presselen don an kɔrɔla don o don u tɛ fɛ baara in to ka parachever ka d'a kan maître y'a fɔ ni ministre ma minɛ walama jamana mɔgɔ ba ma minɛ walama politicien ba i tɛ mɔgɔw ye k'u da don a ko la mais pourtant don o don directeur de service centraux comptable ou DFM bɛ ka minɛ k'u ɲininka ka mɔgɔw don bɛrɛ la o fana y'a o ye baara min ka kɛ gɛlɛya dɔ fana bɛ jamana kan o ye n'i ye mɔgɔ dɔw minɛ i b'a ye k'a fɔ système de sénégalisme dɔ bɛ autour des gens i bɛ syndicat wala mɔgɔw de ka association wililen a ye karisa bila ka sɔrɔ o baara yɔrɔ mɔgɔw wala ou baara yɔrɔ mɔgɔw ou bien a tigi kɛrɛfɛ mɔgɔw o association bɛ wuli ka sɔrɔ jamana sariya tigilamɔgɔw b'u ka baara la donc sariya tigilamɔgɔw u b'olu fana siran u ka o baara kɛli ɲɛ ka d'a kan jama mana wuli ka nin fɛn suguya dɔ fɛ i yɛrɛ ka i nikun ani i balimaw ani somɔgɔw i bɛ siran olu fana ɲɛ nka halisa jamana bɛ ka baara kɛ ka mɔgɔw lakana donc pour dire que population fana k'a ɲɛ yɛlɛ population fana k'a faamuya k'a fɔ yuruguyurugu wale kɛlɛli jamana dɔrɔn tɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔrɔn tɛ mais an bɛɛ lajɛlen kelen kelen de don ni bɛɛ y'i ban ne hakili la an tɛ se nin kuma ma fo bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'i ban wa jamana ye numéro vert fana bila agent fonctionnaire ka comportement lankolon dɔw kan ni minnu man kan o numéro minnu fana dira ko ka mɔgɔw dénoncer mɔgɔw kana décourager u la qu'il continue à dénoncer les mauvaises pratiques plus i b'a dénoncer plus a bɛ ban dɔɔni ka d'a kan jogo lankolon bilali ma nɔgɔn dɔɔni i bɛ Mali le jamana kelen kɔnɔ i ni mɔgɔ bɛ circulation na ta a b'a ka vitre jigin dɔrɔn ka mana siman fili baraw a b'a ka vitre jigin dɔrɔn a bɛ jisuma min dɔrɔn a b'a fara fili c'est pour dire que le comportement du Malien aujourd'hui Malien yɛrɛ de kan ka refonder an b'o baaraw la nka ni Ala ni kira sɔnna a ma a baaraw bɛ ɲɛ wa ni Ala ni kira sɔnna a ma anw jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn kala fili kala taa sanuma ɲuman kan wasabulu kɔnɔna la an b'o baara kɛ yaasa malidenw bɛ se ka lafiya cogoya min na k'i fo ka Serifla lamɛnkɛlaw bɛɛ lajɛlen fo minnu ɲɛ b'an na nin wagati in na technicien k'u bɛɛ lajɛlen fo ka Serifukɛ yɛrɛ a n'a ka tɔndenw ani sardine cɛ a n'a musow Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Abidjan u bɛ diɲɛ fan o fan k'u bɛɛ lajɛlen fo u sigiyɔrɔ ani u dagayɔrɔ la CNT président CNT président n'o ye colonel Maliki Diawo ka foli belebeleba tɛnku a yɛrɛ la nin kɛnɛ in kan yan. Ok, Boubacar, comme il faut bamanankan kan nugo comme ka gɛrɛ. Siga t'o la. Mais il y a kuma dɔ fɔ ko ka Malien refonder. I y'a faamu wa? Nation bɔ kuma n'a kɔrɔ yafa ɲini bɛ kɛ bɛɛ fɛ bɛɛ y'a faamuyali dɔn. Voilà, i y'a faamu sisan. Donc sisan an bɛ Oumar, vraiment merci beaucoup. Ni tɛna kɛ échange fɔlɔ ye ka se yan. Donc bɛɛ i ka association k'a faamu kosɛbɛ. Donc voilà, la politique, monsieur, voilà, Mohamed Alamine, RDS, voilà, RDS, la femme, ah il a qu'à beaucoup livre de bord, donc livre de fleur, bon il a dit en béma. Donc monsieur le directeur Serifla, il a livre Farabi, on t'a dit Fanama, et voilà le livre. Donc merci beaucoup pour les dons, voilà. Contre la corruption, Fanabala, maître, vraiment merci beaucoup, maître Amako Manajola. Tu es disponible, vraiment merci beaucoup Albi Daël Leno. Donc Maïga, on te remercie beaucoup. Bogar, pour le là-bas Bibolo, Ama Moucher. Donc il va faire babalagara ko miri ɲuman ni tasi ɲuman o bɛ mɔgɔ bila tiɲɛ sira kan donc o la an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa ma ko sɔgɔlen Serifla la an bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma an tɛna an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an na tuguni dimanche nata ka se ka kuma jamana kunkanko kibaruya wɛrɛ kan. Ok vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra an y'o de fɔ ka baara nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa
Bangoni Djengeneboula, nous la direction générale de Cherifla, Amadame la directeur là, Anaka personnel ou befrali, commercial ou nous à toi fond résumé nous car befranoka, Ousmane Souré, monsieur le directeur la force tranquille, ambi ifo, nous boramena Morbabouya, Mouye Bouya Koulibaly, responsable technique, Amba Ale Fanafou, notamment Gaboy, Mohamed Keta, Nereba Oleko le russe, Yafama, chef de production. Ataga Kalanga russe, Jamana Kalanga, Donyamba Kuna, Anana vraiment, merci beaucoup, monsieur le russe, nous boradons Adama S. Koulibaly, dans Amba Ale Fanafou, GMT, Moussa Traoré, Amba Fou, notamment Abou officiel, Lassa Abou, Amba Ale Fanafou, nous boramta Régie Kono, Kouché Djara, Didi Bokoum, Abaka Traoré NB ani Chaga Koulibaly Chapin no bora drambe Moussa Fomba ani la garde ani chauffeur ambe kuma duma voilà chauffeur ambu fo Seydou Diallo donc Youssouf Diallo ka fara Lamine Reka Lamine Reka me donner bi ko parce que monsieur Kubuta bon d'accord no temana ka boy mu yanga musokorobo yi asa sempara qu'il faut pabina sumunu qu'il faut afana ko dani gardien la Moussa voilà donc ko lu fana fo no bora ka boy madame Touré Jenabo Konaté ka fo Nasir Fikouyaté ka fana fo no temana ka Aminata Sempara Gwa Hydra lo bora dron amena jonfo Draman Traoré ka fo meta Almami Côte d'Ivoire Traoré ka fana fo muye am anissé hippodrome la kuba alame vraiment dongono lo amu afo ko sebe no temna ka boy Abdul Karim Bagayogo mbale fo police des Egwa mais Bouakar ande kuma kunche ka fulun tanote Cherifla barakela be oye bara jado na parce que Krenkerena, monsieur le directeur, ani abe. Bon, il y a qu'à faire comme il y a un bourangé, ala ka kalfalam nana jumado. Donc, janaja kera sibri, donc sera bokra bi. Vraiment depuis nous kungan bora, Ousmane Souré ani barakela be. Vraiment woleli make, ça da make fena quoi. Donc on wolé kan fou ko sebe, ka ira vraiment albi ala ka Antonio. Parce que Aïdara de côté, ko fitru wale ka fridi. Ya fama. Donc ni mo ma fo afo. Vraiment be barakela ay bara janduna, puis maintenant ni courage il solo quand une émission reke ka ira ko vraiment voilà ça. Parce que c'est que quand tu soulèves quelqu'un, c'est ça. Bon, notre menaka ba me comment tu n'endues Ousmane Chérif Madame Aïdara. Donc Aïdara ke ambi fo qui walmado sans oublier Al-Kadi. Téléphone fo. Protocole. Bella Jelon fo. Nala Madjoa Irana dimanche. Vraiment, merci beaucoup les invités. Vraiment, merci. Allah Kambekelma, merci.